ka dɔgɔkun kibaruyaw ta ka wele bila maa lafaamuyaliw ma olu ka hakili jagabɔ k'a kan cogoya min na faso den kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu. Un militaire sans formation politique idéologique est un criminel en puissance. Wa a bɛ sigi aw ye dimanche o dimanche nɛgɛ kanɲɛ 14 ni o danan gosira aw balimakɛ a n'aw denkɛ fɛ Burama Diallo ni bɛɛ ko a ma ko Mas ale ni Sam Sama Bali fɛ libre penseur. Nous sommes des révolutionnaires. Malheur à ceux qui bâillonnent leur peuple. Peace Chronique. Wele i ka kɛlɛ k'i joko la. Radio ye Peace FM ye ka foli ani tanuni k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma tilega in na. Peace Chronique nin ye a kɛnɛ sigitɔ ye bita ale kɛrɛnkɛrɛnnen don o kama an bɛ foli ni tanuni k'a lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de bɛ k'a fɔ nin waati in na ne kelen don k'i ka radio bouton ka munumunu ni k'a bila 98 a n'a nɔkanfɛ 8 na walima n'i bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fo ka taa se YouTube Facebook ani a tɔ bɛɛ lajɛlen ani Zeno ka aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na o la anw minnu bɛ ka an suit page sanfɛ ka daminɛ Mali Sadio Info la ka taa bila Peace FM en direct ka taa se Kati 24 ma ka taa se Gandi Malien ma fo ka taa se Lumière Info ma an bɛ foli ni tanuni k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma Actuel Media ale fana bɛ sira fɛ ani page wɛrɛ minnu bɛ ka a partager ni waati in na an bɛ foli ni tanuni k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma bita a kɛrɛnkɛrɛnnen don o kama Sam Sama Bali ale ni jangina aw tɛna olu ye bi an b'o olu senbɔ bita la bita kɛrɛnkɛrɛnnen don an bɛ foli ni tanuni k'a lase u ma ni waati in na an ba dɔ bɛ yen a ye sɛbɛnni kɛ a ye sɛbɛnni kɛ ni ka a bila kɔmaw ɲɛ sabula sɛbɛnni yɛrɛ a nafa y'o ye san 10 san 20 san 100 n'i ye gafe ta k'a kalan i n'a faamu k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko maa dɔw bɛ yen olu ye baara minnu kɛ o kama bi an bɛna maa bisimila nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye kɛnɛ kɔnɔ ale yɛrɛ an b'ale ka arajo de la o ni kuma diyara n na an b'a fɔ ten k'a bisimila sabula a ye sɛbɛnni kɛ min y'a bila sɛbɛnni na a na o fɔ an ye sɛbɛnni gafe in kɔnɔ mun ni mun b'a kɔnɔ a n'a lajɛ ko o bɛɛ lajɛlen walawala an ye ni ala sɔnna ma madame Berthe Minian Benkali a tɔgɔ y'o ye n'ale fɔra ka ban maa caman b'a dɔn janko sigida 6nan o kɔnɔna la ani jamana in fan caman fɛ muso minnu bɛ ni u ka baara ye cɛsiri ye n'u ma sɔn daga sunɔgɔ ma n'u ka wulikajɔ barika ka bon ka kalan kɛ kalan kɔfɛ ka entreprise baaraw kɛ ka tɛmɛ siraw fɛ sira minnu ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi ni tɛmɛnaw fɛ a ka ca ala fɛ baaraw a bɛ ɲɛ i bolo an bɛ foli ni tanuni k'o las'a ma ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan livre tɔgɔ ko foi des candidats munna livre in titre kɛra o ye mun ni mun bɛ livre in kɔnɔ dana don nin bɛɛ lajɛlen na ka aw bɛɛ lajɛlen fo aw mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ walima Mali kɔkan bi Peace Chronique a bɛna boli nin kan heure kelen kɔnɔ a heure tɔ sa an n'a lajɛ ni kibaruya minnu sɔrɔla ko o di aw ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 waati vis-à-vis a kɛnɛ bɛ sigi an ye wele bila dugutigi den ma n'o ye Nuhun Togo ye Nuhun Togo ale bɛna a ka parti n'o ye UCR ka na a walawala maaw ye an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma yanni su in na cɛ madame Berthe Minian Benkali i ni ɲankuma n b'a fɔ ten sabula maa dɔw bɛ jɛmukan in lajɛ olu bɛ su la dɔw b'a lajɛ olu bɛ sɔgɔmada la dɔw yɛrɛ bɛ tileganfɛla la folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Mase ko an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ salamu alaikum. Tabarikala. Ayiwa n bɛ foli daminɛ Peace FM na toujours. Peace FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka daminɛ Umar Cɛfi Mariko la. A n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Tabarikala. K'u ni baara u ni cɛsiri. N'o bɔra yen n bɛ an lamɛnbagaw fo. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn bi. N'u bɛ tila ka segin k'an lamɛn. An ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala. An sigila. Ala ka jɛmukan in kɛ hɛrɛ la. Ya Rabi. Ala k'an wuli ka yira la. Ya Rabi. N kelen kɔ ka livre in minɛ n tigɛ la
fɛn fɔlɔ min nana n kunna o de ye livre in e y'a sɛbɛn temps jumɛn kɔnɔ sabula n b'a ye e bɛ avion de ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati bɛɛ temps t'i bolo livre in sɛbɛnna wagati jumɛn e ye nin waati sɔrɔ cogo di o de ye n dabali ban n kelen kɔ ka livre in minɛ tigɛ la Mase n'i ye fɛn ŋaniya siri k'i b'a kɛ normalement ni ala m'i dɛsɛ foyi man k'i bali k'a kɛ siga t'o la i bɛ Bamako i tɛ Bamako livre sɛbɛn ti fɛn wɛrɛ ye a ŋaniya ka k'i la o ye fɔlɔ ye ani i bɛ fɛ ka mun sɛbɛn i k'o dɔn ne ye nin livre in sɛbɛn a ti san kelen bɔ a ti san sara kelen i bɔ san kelen kɔnɔna na a t'o bɔ bon ni peut-être n bɛna yɛlɛ i ka question dɔ kan awɔ mun y'a to n y'a sɛbɛn Masi e yɛrɛ ne invité i ka kɛnɛ in kan yan nɔ campagne 2020 na o kɛra ala ye n garisɛgɛ muso jɛkulu la an bɛ commune 6 kɔnɔna na a mɛnna an mankan ti mɛn mais an bɛ baara la o baara de sen fɛ an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ o musow ye assemblée kɛ k'a fɔ ko fo ne k'an kan bɔ législative 2020 na o kɛra ten ne ye n kan bɔ mais n tun t'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ n ye politique kɛ ka tɛmɛ e yɛrɛ Masi n y'o f'i ye yan n ye partiw kɛ ka tɛmɛ association n b'o la depuis n bɛ lycée la n y'o caman kɛ hali sini n bɛ association na mais n bɔra politique la n yɛrɛ ni n ka faamuyali kan n y'o fɛnɛ baro kɛ yan o kɛra n ka faamuyali n'a ni mɔgɔ tɔw ta ti taa ne ye politique faamu cogo min ni mɔgɔw m'a faamu ten e dun bɛ mɔgɔ ka parti de la ni diɲɛ bɛɛ tɛna parti kelen i b'i bila kɛrɛfɛ dɔɔni mais o t'i bali kan ka mun kɛ i ka sigida la i b'o kɛ o de ye n y'a fɔ an ye kafo wale créé o de la kafo wale kɔrɔ de i bɛ se ka mun de kɛ i ka sigida la i ka waleyaw i ka sigida la o de y'an ka association ye tabarikala o de y'an se élection 2020 fɛn mun bɔra élection 2020 kɔnɔna na n ye mun ye n ye mun mɛn mun kɛra n na ani n ye mun kɔlɔsi o bɛɛ de bɛ livre in kɔnɔna la tabarikala n y'a ɲini élection bannen premier tour bannen deuxième tour bannen n ko fo ne ka sɛbɛnni kɛ ne tun t'a dɔn ko jamana bɛna bila ni lahala in kɔnɔna la fo n k'a sɛbɛn mɔgɔ minnu bɛna kɛ candidat ye cɛ fara muso kan ni ne tun ye livre in sɔrɔ tuma min na n bɛ don élection kɔnɔna la n m'a fɔ n tun tɛ taa dɛ mais fɛn caman bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko stratégie de campagne o tun bɛ n sɔn hakili la ka stratégie in bila sira ɲuman kan a bɛ fɔ mun ma ko n'i ye intellectuel ye n'i bɛ se i ka analyse profonde n'i bɛ se k'a partager i b'a partager bon comme livre sɛbɛn tɛ farafin makoba ye an b'a ye a bɛ kan na an bɛ tɛmɛ n'i sigira maakɔrɔ mun kɛrɛfɛ o bɛ kuma i ɲɛna i b'a fɔ ko bibliothèque mais foyi sɛbɛnnen tɛ kumaw yɛlɛmala ne fana y'a laɲini ka livre in sɛbɛn ne yɛrɛ tɛ parce que mɔgɔ caman bɛ ɲininka ko ko i ye candidate ya ne tɛ candidate ye mais n y'a sɛbɛn de n ye mun ye n ka candidatiya kɔnɔna la fɛn fɛn kɛra n y'o bɛɛ de sɛbɛn a kɔnɔna la kuma filɛ nin ye tabarikala o b'a to ni an bɛ don livre kɔnɔ livre ɲɛdan fɔlɔ yɛrɛ la i ka musokɔrɔba ani furukɛ i ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin olu ma kun jumɛn na ayiwa n b'a daminɛ musokɔrɔba fɔlɔ la komi o ta ɲana siga t'a la ala ka hinɛ ni baden silamɛsiw bɛɛ ma yarabi ne ka musokɔrɔba tun bɛ politiki kɛ commune 6 kɔnɔna la commune 6 mɔgɔ caman b'a dɔn a tɔgɔ fɔ n ye Jɛnɛba Siribe mais bɛɛ b'a fɔ dɔn madame Bengali la Sogonikɔ a tun bɛ politiki kɛ kosɛbɛ démocratie nalen 91 Musa Tarawele ma bi yan o kɛra a ko k'a y'i sen bɔ politiki la k'a y'a haramu Allahu Akbar an tun m'a faamu k'a y'i sen bɔ a la fewu i mana ɲininka ko ko politiki cogo yɛlɛmala k'a tɛna kɛ kɔrɔlen ye abada donc ko mun bɛ k'a kɔnɔ sisan a n'olu tun bɛ mun dɔn a la ko kelen tɛ sinon ne ka musokɔrɔba ye UNFM bɛɛ kɛ a tɛ tɛmɛ o kan a y'o bɛɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ mun taara Beijing ne ka musokɔrɔba taara o la
Fatmata Sire nun tara mina ke ayi Beijing fɔlɔ kɛra 81 ye ayi a taara o la O tɛ bila halisa sini n'i bɛ fɛ n bɛna photo o yira tɛ bila koyi ale tun b'olu la donc muso cɛsirilen tun don a fɛnɛ tun bɛ politiki kɛ kosɛbɛ a ye sira caman yira n na Mas ne m'a fɔ ko mɔgɔ tɔw ba t'u bolo da la dɛ mais ne ba tun ye ne ka ko bɛɛ de ye siga t'a la a taɲana a san 2 ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ya rabbi ya rabbi furukɛ ta yɔrɔ Mas n'i y'a mɛn muso bɛ fɛn fɛn kɛ a cɛ de don siga t'a la ne tɛ fosi kɛ ni n cɛ tɛ ni n sogora mun na dugu mana jɛ ale fɔlɔ de b'a mɛn siga t'a la ni n ye idée mun sɔrɔ dugu mana jɛ a fɔlɔ de b'a mɛn a ye n dɛmɛ kosɛbɛ n ka carrière la carrière bɛɛ politique professionnelle hali livre in a ye n dɛmɛ a tɛ tɛmɛ o kan donc a ka kan a tɛ sɔn n yɛrɛ tɛ sɔn a kuma ma ka caya mais livre in tun tɛ se ka bɔ cogoya si la ni m'o bonya ma sigi a ye tabarikala o de y'a kɛ a tɔgɔ b'a kɔnɔ n'an taara ɲɛfɛ i bɛ don i tasira la i tasiraw la fɛn min bɛ ni o bɛ k'a fɔ n ka ɲɛsin politiki baara ma walima n ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen i y'o sɔrɔ lycée la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka don club UNESCO la ka taa kɛ fo o ɲɛmaa ye club UNESCO k'o y'i degi fɛn caman na wulikajɔ caman na yala i bɛ se ka mun fɔ an ye UNESCO club kan lycée Notre-Dame tɛ de lycée Notre-Dame na Masa kuma dabɔ ne yɛrɛ ka kɛ secrétaire général ye koyi club UNESCO in a kɛra don dɔ la n ka professeur dɔ tun bɛ yen nɔ il était professeur de russe donc ale de tun bɛ UNESCO kow ɲɛma lycée la UNESCO la fɔlɔ u tun bɛ mɔgɔw wele mɔgɔ tun tɛ sɔn ka don club UNESCO la bɛɛ tun b'i ban donc parce que dɔnniya kow de don kalan kow de don ani comme i yɛrɛ b'a dɔn culture taɲɛ fɛnw de ye UNESCO ye baaraba t'a kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛngɛ ko mɔgɔw bɛ ekɔlidenw bɛ girin a nɔfɛ parce que wari tɛ yen nka a ye an damadɔ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun de don o dun y'a sɔrɔ n ka kuma f'i ye ne tun bɛ 10e de la o kɛra k'i to 10e de la 10e i san fɔlɔ yɛrɛ lycée la an tun ka dɔgɔn kosɛbɛ donc an tor'o la i hakili bɛ o année la 10e ne ye 10e kɛ 90 awɔ yanni musaka bi awɔ yanni musaka bi donc parce que ne ye bac kɛ 93 o don donc 10e tun bɛ lettre la donc lettre généralement u bɛ t'olu de fɛnɛ nɔfɛ club UNESCO fɛnw na ne ye 10e lettre de kɛ an nana ten ka réunion kɛ ka fɛnw ɲɛfɔ an ye siɲɛ kelen siɲɛ filanan réunion na a ko Notre-Dame tɛ se ka kɛ ko fo bureau ka k'a bolo ko fo bureau ka kɛ Notre-Dame na surtout que ni mɔgɔ minnu bɛ lycéw dɔn Notre-Dame ni lycée technique de jumelelen don fɛn bɛɛ la parce que anw ye musow ye olu ye cɛ ni muso ye mais a fɔlɔ la musow tun man ca lycée technique la bon o y'a sɔrɔ lycée Prosper fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ye chrétien lycée ye olu fɛnɛ bɛ sama an nɔfɛ donc lycée fila de tun bɛ sama Notre-Dame nɔfɛ olu bɛɛ ye musow ye an nana bureau sigi ten tɔ ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ n bɛna fɛn t'a kɔnɔ ka fɛn kalan a kɔnɔ n tɛna ɲinɛ mun kɔ donc ne ni n terimusow ani mɔgɔ caman an sigilen u sina k'a fɔ ko ka ne kɛ secrétaire général ne ko problème t'a la donc lycée yɛrɛ bɛɛ 11e mɔgɔw b'a la terminal b'a la ne kɛra secrétaire général ye ten mais an kun dɛmɛnen don an ka maître in fɛ a tun b'an dɛmɛ an bɛ fɛn caman kɛ donc an tor'o de la lycée la fo terminal de la an ni fɛngɛ AEM kow fɛnw donn'a la terminal fɛnɛ na pour que ka se ka bureau renouveler a ma nɔgɔya parce que bɛɛ tun bɛ fɛ ka don AEM de la mɔgɔ si tun tɛ fɛ ka don UNESCO la mais an y'an jija f'an ye bureau ɲɛnama sɔrɔ k'o renouveler ka baara kɛ ka activitéw fɛnɛ kɛ club UNESCO in kɔnɔna la ni minnu bɛ Aïssata Camara ni fɛnw u bɛɛ tulo bɛ na dɔw ye juge ye dɔw ye fɛn wɛrɛw ye bi bɛɛ tulo bɛ na an y'a baara kɛ fo ka s'a dan na fo ka anw bɔ lycée la an kɔni ye club UNESCO don ba la fo ka taa ne se ENA la ENA fɛnɛ na comme tun tɛ club UNESCO la mais an ni minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u tun bɛ taa nɔfɛ an n'u ye activité caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de ye lycée parcours ye association na o b'a yira k'a fɔ club UNESCO a kɛra sababuba ye ma i ka diɲɛnatigɛ tɔ kɔnɔ n'i y'a faamu a kɛra sababu ye n'u b'a fɔ n ka se k'a dɔn k'a fɔ n bɛ se ka jama mara n bɛ se ka bila jama ɲɛma
ka kuma jama ɲɛma parce que lycée la a ma nɔgɔ ka n y'o bɛɛ degi tabarkala ka kuma jama ɲɛma ka se ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ leader ye jama ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ sɔrɔla club UNESCO de fɛ depuis n y'a daminɛ n ma dabila tuguni tabarkala i b'a fɔ i ka livre kɔnɔ i tɛmɛtɔ lycée la lycée ye fɛn saba i degi fɛn saba la o fɛn saba l'acquisition du savoir académique ka dɔnni yɛrɛ kɛ kalan yɛrɛ ka o kɛ i ye l'entraînement à un savoir faire dans la conduite des opérations o b'a la ani le savoir être dans tes relations avec les autres ni saba in i bɛ se ka nin walawala n ye yan bon bɛɛ bɛ lycée savoir académique ko dɔn alhamdulilayi an tun bɛ lycée la tuma min na o ni sisan ta tɛ kelen u cɛ ka jan kalanninjɛ de tun don aw bɛ faden ɲɔgɔn na kalan de la fɔlɔ bourse de tun bɛ yen nɔ n'e ma kɛ bourse sɔrɔbaga ye a tɛ nɔgɔya dɛ anw ta tun y'o de ye parce que se tun tɛ bɛɛ somɔgɔ ye k'a fɔ k'i b'i ka kalan sara extérieur la yɔrɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la bourse de tun bɛ di les 3 premiers ma n'i ma kɛ les 3 premiers kɔnɔ o kɔni o ye ka bourse ko nɔgɔyalen o y'o nɔgɔyalen mais a la ne ye bourse sɔrɔ ka taa Algérie mais a kuma y'a sɔrɔ fisiko ninnu ni fɛnw bɛ yen nɔ ne somɔgɔw ma sɔn ne ka taa Algérie a y'a sɔrɔ mankan bɛ Algérie jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ fɛnw bɛ yen nɔ ne ye ENA kɛ o la bon n'i nana lycée la savoir académique ENA la i ye mun de kɛ ENA la n ye droit de kɛ droit privé n y'o de kɛ donc an ka promotion de tɔgɔ promotion Alioune Blondin Mbaye n'i y'a jate minɛ n ka professeur Ate Jara o de ye livre in préfacé parce que a ye cours di yan ENA la o de ye livre in préfacé donc savoir ko kalan ye fɛn dɔ ye mas n'a ka di ye i b'a kɛ n'a man di ye i bɛ se k'a to yen ko mɔgɔ dɔw ɲuman na diɲɛlatigɛ gulonnen tɛ kalan na mais kalan kɛra ne ka fɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ ne dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'i ma kɛ ɲɛfɛ i ma deli ka kɛ kɔfɛ fo k'an tila kalan na ka daminɛ duguma fo ka ENA ban bɛɛ bɛ n dɔn donc o yɔrɔ la kalan ne tɛ kalanko tulonkɛ la hali dɔɔnin bon n'i tilala fɛnɛ kalan na k'a fɔ k'i b'i sigi ten n delila k'o fɔ émission dɔ fɛnɛ kan il faut que jeunes k'a dɔn k'a fɔ ka avenir b'u yɛrɛ de kɔnɔ n'an tun y'an sigi ten an filɛ mun na nin an ti k'a la olu ye baara ɲini cogo min na an bɛɛ ye baara ɲini ten de ne ma baara foyi sɔrɔ ko ma concours kɛ ko ma test kɛ pour que ka passe la mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ne de ni baara ɲini ka di minɛya ma diɲɛ kɔnɔna la i tɛmɛna sira o sira fɛn fɛn na i ye concours de kɛ walima i ye test kɛ n ye concours de kɛ walima n ye test de kɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ne de ye nin baara ta ka di karisa ma misali la n bɛnkɛ dɔ tun bɛ yen nɔ o tun ye premier ministre n b'a fɔ parce que kuma de n'a kuma bɛ na n'a ye o tun ye premier ministre ye ne ba taara ne ka dossier d'a ma don dɔ la a ye ne wele don jan an tora baro la a ko ko n y'a dɔn k'a fɔ k'i taara Banque Africa la ne ko awɔ n taara mais n dimine tun b'a kɔrɔ n ko n taara n ko n ye test kɛ n ko n passera fana n ko on était plus de 100 n ko n passera wa oral fana na n ko n passera a ko tubabukan na ko Fifi ni ne tun ye nin ɲini ka d'i ma i tun b'a dɔn ye fo ka taa diɲɛ wuli k'o de y'a to ko n m'a ɲini ka d'i ma i y'a sɔrɔ i yɛrɛ ye sisan nɔ mais tu es fier de le dire o ye Mande Sidibe de ye Ala ka hinɛ a la ya Rabbi a da nin da a tɛ tɛmɛ o kan a ko n m'a ɲini ka d'i ma o de kama mais a don n sumana mais n contannen tun don kɔnɔ parce que j'étais fière ka fɛn dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ mɔgɔ m'a ɲini ka dɛmɛ tɛ o ye kuma tɛmɛni yɔrɔ ye donc diɲɛlatigɛ kɔnɔna mɔgɔ bɛ kɛ ko ko ye i yɛrɛ de b'a ɲini mɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ a la donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ n ka parcours académique savoir faire ni savoir être kɔni o ye i yɛrɛ bɛ jogo min don i yɛrɛ la ka se k'i ka dɔnniya waleya ka sɔrɔ i ma mɔgɔ degun i ma dan sago i ma sariya sago o de ye savoir être ye mais mɔgɔw b'a ɲɛna k'a fɔ fɛn wɛrɛ min don o savoir être ɲumanya bɛ e de fɔlɔ kan a tɛ mɔgɔ tɔw kan parce que a b'a to i ni mɔgɔ caman bɛ se ka collaborer ka sɔrɔ aw ma bila ɲɔgɔn na i ni mɔgɔw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɛ siraw bɛ fara mais a kɛra cogo cogo don dɔ la dɔ b'a fɔ ne ni karisa ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ karisa tun bɛ tan a bɛ tan mɔgɔ i tɔgɔ duman ka to i kɔ o ka fisa n'i tɔgɔ jugu ye
voilà il me fait pour i ye cakɛda dɔ fɔ a tɔgɔ in ka gɛlɛn dɔɔni ko Soroptimis fana association fana association dɔ ye ko o fana kɛra sababu ye ka politiki kanu don i la o ye association na sugu jumɛn ye association internationale de don ne ba dɔ de ye ne don a la ala ka hinɛ ala bi yarabi parce que mɔgɔw bi ko cɛ de ka don a la u natɔ club filanan sigi Mali kɔnɔ en 2000 a ye ne wele ko n bɛ fɛ i ka don Soroptimis la k'a ka ɲi k'a b'i former donc ne don cogo filɛ Soropu la club espoir de Bamako a club la mandaw de bɛ yen nɔ manda kelen i b'a dɔn muso jɛkulu ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn muso min mana kɛ présidente ye o tɛ b'o la fo ka mun kɛ a bɛ ten dɛ donc an dun ka mandaw ye 2 ans 2 ans de n'i ye 2 ans kɛ a fɔ ko 2 ans kɔnɔna la i k'i nɔ bila i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ o kɛ mais ni 2 ans banna i bɛ bɔ yen i bɛ bɔ a la mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ nana olu fana b'u ka baara kɛ n'o 2 ans banna olu tigiw fana bɛ taa bon o de ye changement kanu don ne na o de ye baara kanu don ne na et puis baara mun fana don sara t'a la foyi t'a la c'est bénévolat pur aw de b'a ɲini ka fantanw dɛmɛ Soroptimis bɛ fɛn caman de kɛ jamana in kɔnɔ mais a t'a kuma fɔ an bɛ musow dɛmɛ fɛn caman na an bɛ ekɔlidenw dɛmɛ a tɔn bɛ sen halisa de hali sini mais a bɔra yɔrɔ jumɛn ka na faso kɔnɔ yan a créé la États-Unis mais anw bɛ affilié don Europe de la mais sɔni an bɛna bɔ Europe la an yɛrɛ bɛna an ka fédération Afrique créer o ko bɛ sen na mais an affilié don pour le moment a bɛ farafinna fan caman kɛ a farafinna fan bɛɛ mun y'a diya fɛnɛ ye ni Soropu dɔ bɛ na Mali la n'a y'a sɛbɛn k'a fɔ ko n bɛ nalen Mali la Soropu maliyɛnw bɛ sɔrɔ ka taa kunbɛn k'a mago ɲɛnabɔ k'a ka fɛn bɛɛ c'est comme ni ne ko n bɛ taa diɲɛ fan o fan la ni Soropu bɛ n'i y'a bila u bɛ n kunbɛn u bɛ n mago ɲɛnabɔ u bɛ n ka fɛn bɛɛ dilan awɔ o tɔn modèle don o tɔn modèle de don olu o tɔn donni o de ye politiki kanu don i la bon ne bɛ se k'a fɔ ne ba de ye politiki kanu don na parce que depuis an tɛ bɛrɛ bɔ an ka sokɔnɔna tun bɛ fa jama la politiki ko de la kana filɛ ne ba tun ye muso ye sogonikɔ kɛ sogonikɔ mais commune 6 mɔgɔw bɛ se k'a fɔ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne ba ye mɔgɔ dama min kɛ député ye ka mɔgɔ dama min kɛ maire ye ka mɔgɔ dama min kɛ politikima ye hali ka mɔgɔw nɛgɛn ka don politiki la a y'o caman kɛ mais u bɛ se k'a témoigner mais a yɛrɛ ma poste briguer a ma deli k'a fɔ n bɛ kɛ nin ye kɔni donna INFM na mais k'a fɔ sogonikɔ n bɛ kɛ maire ye n bɛ kɛ député ye a ma deli k'o kɛ waati dɔ nana kɛ i ni i balimakɛ dɔ an b'a fɔ nin fɔcogo in na ala ka a dayɔrɔ sumaya aw nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko a bɛ Modibo Sidibe n'o ye premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe ka ale ka waleyaw k'olu sankɔrɔta ka dɛmɛ don Modibo ma mun nana ni o ŋaniya tali ye mun na Modibo sugantira politiki mɔgɔ caman ba cɛ la aw fɛ ayiwa Modibo sugantila barisa fɔlɔ i ye n balimakɛ min tɔgɔ fɔ o ye maître Benaba Sogoba ye ala ka hinɛ a la yarabi an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka mɛn ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko Modibo y'a kalan Modibo y'ale kalan o ye cours d'a ma ENA la parce que Modibo tun bɛ cours de criminologie di Modibo ye cours d'a ma ENA la donc an tora baro de la a don walayi o don ka di ni bi ye Allahu akbar ne y'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn ko n ko sisan kɔni n ko Modibo bɔra premier ministre la n ko mais n k'a ko k'a tɛna parce que Modibo ko k'a tɛ politiki kun kɛ n ko ne dun muso jɛkuluw bɛ ne bolo a mɛnna ne bɛ politiki la a mɛnna n ko anw bɛ fɛ a k'i présenter o mais somɔgɔya yɛrɛ k'i bɔ a la parce que Modibo ye ne bɛnkɛ ye ne ba wolo dɔgɔnin de don somɔgɔya k'i bɔ a la anw bɛ politiki dɔn ka tɛmɛ a kan muso jɛkulu b'an bolo musokɔrɔba dɔgɔnin de ye Modibo ye Modibo Sidibe awɔ mais o tɛ ne ka carrière politique sens ye donc ni i yɛrɛ ye kuma taabolo faamu ne ni Benaba Sogoba de sigilen ko pourquoi mɔgɔ caman bɛ yen nɔ Modibo ka étude jankɔrɔ caman bɛ yen nɔ Modibo ye fanga kɛ bɛɛ b'a dɔn a taabolo ye mun ye Mali kɔnɔ ko pourquoi an tɛ jɛkulu dɔ sigi mun ye cadre ye intellectuel ye ka miiri ka Modibo dɛmɛ a k'i présenter et puis an ka idéew d'a ma a bɛ se ka jamana jɔ cogo min na association sigira ten collectif des cadres pour le soutien à Modibo Sidibe
ne ye n cɛ wele ne y'a f'i ɲɛna k'a fɔ n ko foyi ti kɛ n'a ma fa ye siga t'a la n y'a wele n ko n ko ne ni Benaba filɛ nin ye n k'an filɛ ka idée dɔ sɔrɔ n ko e hakilinata ye mun ye ko hakilina ɲumanba ko an ka génération an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ko i tɛ nin fɔ mɔgɔ si ye k'a b'i ban a dun kɛra ten Columbus filɛ nin ye hôtel Columbus n'a mɔgɔkɔrɔw bɛ yen an tun bɛ réunion kɛ yen de Columbus bi fa fo ka mɔgɔw jɔ da la a tɛ tɛmɛ o kan mais réunion tun tɛ k'a fɔ k'an bɛ politique kuma de fɔ dɛ réunion tun de don ka jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na o réunion de tun don commission santé bɛ yen nɔ commission éducation tun bɛ yen nɔ commission bɛɛ de tun bɛ yen jamana jɔsen ɲɛnamaw kan ka baara kɛ ka na ka rapport présenter ka idéw fɔ jamana bɛ taa ka jɔ cogo min na o de tun ye collectif o y'a sɔrɔ hali Modibo m'a fɔ k'a b'i présenter o nan'o kɔfɛ donc jama kun ka ca tabarikala mais ala nana kɛ coup d'état kɛlen mɔgɔw ye taabolow yɛlɛma orientation wɛrɛ nana mɔgɔw la collectif masumayara ten fo ka na a bin ten ka sɔrɔ an ma se ka idée ninnu waleya ni fɛn kelen min nimisa bɛ ne na bi ma se o y'o ye idée ninnu carila groupe de travail fɛn fɛn sigira mais o baara ma se ka kala bɛɛ de carila baara ma se ka waleya ne yɛrɛ kɔni tun fɛ collectif tun bɛ se ka to yen nɔ ka baara kɛ ka kɛ force de proposition ye jamana in kɔnɔna la parce que baara caman kɛra n hakili b'a la o caman kɛra nka o ma ta ba la a ma ta ba la parce que caman dɔw taara don parti la dɔw taara RPM na dɔw taara fɛn wɛrɛ la dɔw ko k'u tɛ politique yɛrɛ kɛ k'u ma na politique kama bɛɛ ni i kun tilenna don mais a kun kan ka to yen parce que jamana in cadre ɲɛnama bɛɛ tun b'a la ka olu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ka tila ka o ci ten o ma leçon dɔ d'e ma a ye leçon di yan a ye leçon di yan jamana in politique de ma nɔgɔ mas politique ma nɔgɔ cogoya si la mɔgɔw bɛ sur 100 personnes i bɛ taa sɔrɔ 2 ou 3 de bɛ politique kɛ avec conviction profonde n'o bi jamana mun kɔnɔ démocratie nana ko bɛɛ fanga n y'o fana fɔ livre in kɔnɔ i y'o fɔ a kɔnɔ bɛɛ fanga est ce que a nana nin de kama a ɲininkali kan ka kɛ parce que livre in dabɔkun de fɛnɛ mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka ne ye fɛn mun ye n ye fɛn mun vécu k'o fɔ mɔgɔw k'a dɔn an tɛ se ka to tan parce que san o san élection o élection masi cogoya kelen de don mɔgɔ kelen de don jamanaden tɛ kuraya koyi mɔgɔ kelen de don wa ne tɛmɛna mun fɛ bɛɛ bɛ tɛmɛ o de fɛ mais munna jagoya de an ka tɛmɛ o fɛ n y'a fɔ livre yɔrɔ dɔ kɔnɔ n ko n'an kan ka segin élection kan ne madame Berthe n bɛ gagner cogo min na n b'a dɔn parce que i ye tago kelen min k'a la o ye n ye mun k'a la n y'a bɛɛ faamu n y'a bɛɛ dɔn a kɛra leçon ye leçon don mɔgɔ bɛ baga cour constitutionnelle ma o cour constitutionnelle bɛ namara dafa de ale b'a dafa de ale b'a dafa de mais kalata la namara bɛ daminɛ kabini kalata la namara b'a la depuis campagne ma daminɛ fo ka taa campagne ban fo ka taa vote don ne de y'a fɔ parce que n y'a ye n y'a sɛbɛn fɛnɛ an ka na o yɔrɔ la dɛ o kɛra wulikajɔ Modibo ka hakilinaw dɛmɛli o kɔfɛ i nana i ka jɛkulu sigi n'o bɛ fɔ o ma ko kafo wale kafo wale o ye baara caman kɛ fo mɔgɔw nana fara ɲɔgɔn kan ka se e yɛrɛ ma ko i k'i kanbɔ sa kuma o kuma de bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw layɛlɛ nka ko e yɛrɛ k'i kanbɔ o kanbɔli baaraw kɛra cogo di yɛrɛ kofɔ baaraw u y'olu kɛ cogo di ka don campagne kɔnɔ ka campagne ban fo ka taa se élection don ma i bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ye o kan i ye mun ye n'i tun ye ne ɲininka Masi ne tun man ka campagne yɛrɛ kɛ commune 6 kɔnɔ n'i tun ye ɲininka n'i tun ye n ɲininka n'i ye n nɔfɛ mɔgɔw fana ɲininka an tun man ka campagne kɛ an ye baara mun kɛ commune kɔnɔna la commune 6 kɔnɔ Masi politique tɛ e yɛrɛ Masi bɛ dɔ dɔn a la n bɛ caman dɔn a la caman wa hali sini an b'a baara la mais n ye mun faamu i n'i ka musow bɛ ɲɔgɔn bolo i ni jeunes bɛ ɲɔgɔn bolo aw de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn aw de bɛ ɲɔgɔn fɛn bɛɛ gɛlɛya mana wuli aw de bɛ ɲɔgɔn ladon mais Masi mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ an k'a kɛ dɔ bɛ bɔ États-Unis ka na a bɛ na n'a ka miliyari ye mais o tigi min bɛ bɔ États-Unis ka na n'a ka miliyari o de bɛ passer hali n'a t'a dɔn ne sigiɲɔgɔn tɔgɔ ye mun ye a t'a dɔn a yɛrɛ sigiɲɔgɔn tɔgɔ ye mun ye. O bɛ passer cogo di? A bɛ passer parce que Mali don parce que maliyɛnw ye élection faamu ten de. Wariya. Élection tɛ
k'i ɲɔgɔn maa ladiri tɛ élection tɛ k'i ɲɔgɔn baarakɛla tɛ élection tɛ k'i ɲɔgɔn maa sɛbɛ tɛ sigida la élection tɛ fɛnɛ ko jama b'i kɔ dɛ élection ye n'i sera ka mun bɔ i bɛ passer n'o de ye o y'a to caman b'a fɔ ko tant que wari bɛ yen n bɛ passer mɔgɔw y'o fɔ an ye campagne na o ne tun bɛ ka fɛn mun fɔ na dɔ k'a fɔ ko nkalon don parce que a kɛra bɛɛ ɲɛna bɛɛ y'a mɛn ko wari tant que wari bɛ bɔ n bɛ passer olu passera o bɛ passer kɛ munna o tɛ passer a tɛ tɛmɛ o kan ne ni musow ye san kɛ masa hali sini an bɛ ɲɔgɔn bolo parce que n y'o de fɔ n ka campagne n ka livre kɔnɔna la i bɛ campagne kɛ de pour que i ka ko dɔn hali n'i ma passer a expérience b'a to i ɲɛ bɛ yɛlɛ diɲɛlatigɛ kɛcogo la a b'i sen bila yɔrɔ dɔn i bɛ campagne kɛ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo san élection wɛrɛ bɛ se 400 kama a tigi b'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la ka taa voter mɔgɔ wɛrɛ o y'a sɔrɔ i y'a den ta k'a den furakɛ k'a yɛrɛ ka kɔnɔmaya bɛɛ ta den min filɛ a sen kan e de y'a bɛɛ kɛ fo k'a ɲuman jigin parce que i tɛ fɛ den ko ka kɛ kɔlɔlɔ y'u ka du kɔnɔna la i b'o bɛɛ kɛ ka furakɛli kɛ ka tila i bɛ se ka ladilikan mun di pour que denmisɛnninw ka taa école ɲuman na i b'o bɛɛ fɔ mais o bɛɛ la élection don 200 400 kama u bɛ taa voter mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ e ye e min ye nin bɛɛ kɛ ne kelen tɛ dɛ candidat bɛɛ ni solution ma sɔrɔ a la a b'a bɛɛ ɲɛ ne ɲɛ bɛ candidat la girin ni fɛnw na mɔgɔw b'a la ko an ka voter karisa y'an b'a kɔ o dama mun fɔra an yɛrɛ ye dun sisan a bɛ ne layɛlɛ de o dama mun fɔra an ye dun karisa an bɛ sa i nɔfɛ fu tɛ tɛmɛ a kan i b'a dɔn cogo di sisan nin ye n ka mɔgɔ ye nin tɛ n ka mɔgɔ ye problème bɛ yen de o bɛ dɔn cogo di vote don fɛnɛ i ɲɛ b'a la ko jamakulu fɛn fɛn b'i kɔ k'olu b'i mobili bila ka t'u nɔfɛ u ka taa voter o ka kɛ ko vote yɔrɔ ni mɔgɔw ka so ka jan ou bien k'i bɛ moto bila ka taa mun nɔfɛ ka taa voter i ka grand leader mun b'i bolo n'a bɛ fɔ ko quartier kɔnɔ mɔgɔ sinsinnenw ni minnu bɛ na ka na liste fɛnɛ yiri la mɔgɔ 200 u n'u ka carte d'électeur numéro o carte d'électeur numéro bɛ sɔrɔ cogo di c'est parce que denmisɛnninw de bɛ taa mɔgɔ tɔw ka carte d'électeur retirer donc u fana bɛ liste de kɛ n'o ye ka t'o liste feere mɔgɔ 100 a bɛ feere de kɛ mɔgɔ 100 bɛ n bolo mɔgɔ 200 bɛ n bolo i bɛ nin wari di n b'u bɛɛ labɔ ka vote don ka na vote ye ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne ka livre kun de ye bɛɛ k'a dɔn bi jamana in élection jiginnen don ka se niveau mun na mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ n bɛ taa vote ye k'a kɛ i n'a fɔ u bɛ ka e de arranger ka taa vote ye a bɛ ten de o mais k'u ka droit de don u ka avenir de don u tɛ ka e arranger o ɔ ni u kɛn bɛ faamaw fana kɛn bɛ k'a don hakili la k'a fɔ i bɛna 1000 mun sɔrɔ ou bien i bɛna 400 mun sɔrɔ o de y'i ka hakɛ ye i kan ka taa voter ne ye diyagoya la an bɛ bɔ fantanya kɔnɔ cogo di a ka gɛlɛn dɛ ɔ wagati min na i bɛ yɛrɛ kofɔ la o yɛrɛ kofɔ wagati yala ni e kun sera muso jɛkulu ma walima jeunes ma mun de tun bɛ f'i ye ka caya ni kun y'i ka projet minnu b'i bolo ne kun y'olu ɲɛf'u ye o tun bɛ mun de f'i ye ka caya bon législative la normalement projet ti candidat o tɛ projet ko ye o tɛ projet ko ye mais mɔgɔw kan ka jateminɛ de kɛ a bɛɛ bilisalen don ka don mɔgɔw kan ka jateminɛ de kɛ est-ce que karisa a bɛ se k'an ka commune représenter est-ce que karisa maa ladiri don wa maa ladiri wa et puis maa hakili dayɛlɛlen don wa parce que bɛɛ man ka taa n y'o fana fɔ livre kɔnɔ masa an ka tiɲɛ fɔ sisan dɔɔnin sa bɛɛ man ka kɛ candidat ye candidat bɛɛ man ka k'a ye bɛɛ tɛ se ka jama mara bɛɛ tɛ se ka jama tɔgɔla kuma fɔ ni sisan nɔ ni dayɛlɛlen don k'a fɔ ko ne ye maliyɛn de ye ne bɛ n présenter maliyɛn bɛɛ k'i présenter kɛ mais a bɛ bɔ mun na an tɛ k'o ye yan an kɔni an ɲɛ b'a la an bɛ k'a ye donc campagne kɔnɔna la n'i taara ni musow ye ɲɔgɔn ye musow bɛ fɛn kelen de fɔ halisa a ma falen an bɛ basi fɛ an bɛ chaise fɛ an bɛ nin fɛ an bɛ nin fɛ yɔrɔ fini ko dabila la t-shirt ko dabila la casquette ko dabila la sisan nɔ campagne cogo yɛlɛma la k'an bɛ barama de fɛ musow ta y'o ye barama basi bololafɛnw ni bien matériel n'o ma sɔrɔ i bolo dun n'o ma sɔrɔ i bolo u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ musow y'a fɔ ne ye k'u bɛ basi fɛ ka sɔrɔ u bɛ ne ka kafo wale la o e yɛrɛ ka tɔnden i yɛrɛ ka tɔnden
u y'a fɔ k'u bɛ barama ni basi fɛ mais u y'a keguya fɔ de u t'a tɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna mais campagne mɔgɔw y'a fɔ u b'a fɔ olu ye a ye na dɔ kɛ dɛ parce que karisa nana nin d'an ma o kɔrɔ ye mun ye k'a sɔrɔ e n'u bɛ karisa nana ɲɔgɔn 1000 bolo d'an ma e bɛ dɛmɛ min karisa na nana 20 d'an ma o kɔrɔ tɛ i yɛrɛ ka na dɔ di ni ma dɔ di n tɛ se k'an ka musow sɛmɛntiya ou bien dumuni tobi vote don an ka dumuni tobi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ taa vote o bɛ taa n'a ka suman kelen ye a ka so ayi o fana b'a la o fana b'a la bɛɛ b'o kalama fɛnɛ i bɛ dumuni tobi i bɛ wari de di e t'a tobi dɛ n'i y'a tobi o dɔ tɛ sɔrɔ o la o i bɛ wari de di dumuni bɛ tobi ni dumuni tobila ko tɔnden fɛn fɛn mana taa vote k'u tɛ temps sɔrɔ ko ka tobili kɛ o taatɔ so u bɛna a ka suman minɛn kelen ta ka taa n'a ye ka vote tan ni dɔrɔn kɔnɔ ko tan t'olu bolo ka o bɛɛ b'a la mais nin bɛɛ entreteninen don jɔn fɛ politique mɔgɔ i tɛ se abada munna législative tɛ se ka kɛ ni 100 ni 100 ni kɔ t'i bolo donc bibi na mɔgɔ tɛ se ka kɛ i tɛ se ka député ɲini n'o t'i bolo i t'a sɔrɔ yɛrɛ 100 ni kɔ i t'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ i kana danga kɛ k'i ɲɔgɔn ma ladiri tɛ i kana danga kɛ k'a fɔ ko i yɛlɛmalen don misiri la ou bien fɛn dɔ i t'a sɔrɔ ne de y'o f'i ye mun y'an kɛ tan ɲininkali bɛ yen de livre in kun y'o de ye ɲininkali bɛ yen de mun y'an kɛ tan o fana tɛ baasi ye o élection an ka législative la mɔgɔw filmé la u bɛ ka wari minɛ mɔgɔw bɛ ka wari distribuer o filmé la ka jamana in bɛɛ tour kɛ mun bɔra a la fɛn bɔ a la denmisɛnninw bɛ mun f'i ye ko u bɛ mun fɛ musow ta ye baasi ni baramaw ye denmisɛnninw m'a faamu olu ko de ko olu de bɛ ka anw dɛmɛ alors que olu bɛ ɲinɛ mun kɔ u yɛrɛ de ka avenir ye o don ye o de labɛntɔ don olu b'a fɔ de k'a fɔ k'i k'u motiver k'i k'u gérer terme ye nin de ye ka wari d'u ma i b'u gérer i b'u bila pa la u yɛrɛ b'a dɔn n'i ye mun gérer k'o bila pa la o tɛ sonyɛli ya sonyɛli tɛ dɛ e de b'a ta ka d'u ma kɛ a bɔra yɔrɔ min na olu ka sira t'o la o mais fo wari de ka di ne kɔni fɛ fɛn caman bɛ yen nɔ f'an k'a fɔ de f'an ka sigi k'a fɔ de n'a ma fɔ a ma ɲi dɛ n'an ma sigi k'a fɔ ne bɛ livre in kɛ kuma dɔ ko ne ma ko madame Berté ko munna k'i bɛ livre in kɛ n ko n b'a kɛ a tigi kɛra candidat ye n k'e ma e tɛ nin bɛɛ dɔn wa k'a b'a bɛɛ dɔn n ko munna e m'a sɛbɛn ko non ko c'est pas la peine ko parce que bɛɛ b'a dɔn ne b'a dɔn justement bɛɛ de b'a dɔn ne b'a sɛbɛn de livre in référencelen don a kalan bɛ se ka k'a la parce que a bɛ norme bɛɛ respecté kalan bɛ se ka k'a la donc ni kalan bɛ se ka k'a la denmisɛnninw minnu bɛ politique kalan u bɛ se ka livre in kɛ référence ye k'a dɔn fɛn mun man ɲi fɛn mun ka ɲi k'a la discuter a dabɔkun de ye an ka sigi an ka kuma livre in taabolo kan mun na i ye nin fɔ e ye ne invité cogo min na mɔgɔw k'i invité aw ka kuma la parce que n'aw ma kuma kan a ti faamu dɔw yɛrɛ y'a ye dɔrɔn ko ko madame Berté k'i bɛna kɛ candidate ye ko on te félicite ne ko n tɛna kɛ candidate ye u kɛlen ka livre ya u kɛlen ka foi de candidate ye n ko n tɛna kɛ candidate ye n ye livre sɛbɛn de fɛn mun kɛra fɛn mun bɛ campagne kɔnɔna la fo ka taa se cour constitutionnelle la a ka ɲɛfɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen kumar'o kan o ye alliance ye parti politiques bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga candidat kɛ wagati minnu na i kumar'olu kan ko alliance dɔw bɛ yen c'est pas la peine alliance fasugu ka ca jumɛn de ka ɲi jumɛn man ɲi bon législative la comme commune 6 n bɛ se ka kuma o kan député 3 tɛ yan député 3 don o député 3 la pour que chance ka multiplier généralement organisation 3 bon comme ne ye association ye ne ti parti la bon anw fasugu ye indépendant ye soit i ni indépendant 2 bɛ taa aw bɛɛ ye indépendant ye ou ni parti bɛ taa f'i ka parti dɔ couleur ta f'i ka don parti dɔ la f'i ka ayi i tɛ don a la dɛ i b'a couleur de ta ne ma don parti la o ne ye APM Mali ko couleur de ta i b'a fɔ parti dɔ ye o la i bɛ k'olu ka logo de kan i bɛ k'olu tɔgɔ la waribɔ b'o yɔrɔ fana la ayi waribɔ t'o la bɛnkan de don mais n t'a dɔn ni waribɔ bɛ mɔgɔ tɔw ta la ne kɔni ma wari bɔ ne ma wari bɔ barisa parti APM Mali ko président Modibo Kajoge n ka bonya b'a yɔrɔ la a bɛ n bonya an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ banque la a tun ye APJ directeur ye an ye baara kɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a dɔn mɔgɔ ladiri don
ɲani an ka mɔgɔ sɔrɔ n y'a fɔ n ko ni cɛ de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ ɲani an ka mɔgɔ sɔrɔ ni mun nana an b'a fɔ a y'an ka nin to yen nin n'an ka hakilina tɛ taa ni nana an b'a fɔ an ka nin to yen partiba caman nana ne nɔfɛ commune kɔnɔna la ne ko ayi donc ani APM Mali ko an taara ɲɔgɔn fɛ o ni a laban na komi ne nana don min na yɛrɛ ne tun taara dugu la ne nana don min na yɛrɛ de fɛngɛ dernier jour fɛngɛ tun bɛ signé donc k'u ni Codem y'a ɲɛnabɔ ne ni Codem ma ɲɛnabɔ dɛ APM Mali ko ni Codem de y'a ɲɛnabɔ APM de ni Codem y'a ɲɛnabɔ ni Codem y'a ɲɛnabɔ o alliance kɛra ten donc alliance ɲuman o bi kɛ mɔgɔw ka hakilina ye kelen ye mɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ ko mɔgɔw ye ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn fara na olu tilala ka kɛ ta alliance kɛ mouvance présidentielle ni opposition ma kɛ alliance kɛ o ye b'o ɲɛfɔ cogo di o kɛra fan bon o kɔrɔ tɛ de an peuple an ka sarataw la an ka gagner dɔrɔn sinon aw bɛ taa mun fɔ k'aw bɛ bɛn kelen ma ko k'o fɔ alliance ye bɛnkan de ye idéologie de aw ka faamuyali ye kelen bon an ye ɲininkali kɛ o fana la dɔw b'a fɔ ko législative et élection de proximité ko de ko aw minnu bɛ sigida kelen na aw de bɛ ɲɔgɔn dɔn hali n'aw tɛ parti kelen na bon b'o de kɛ ka jaabi aw bɛ ɲɔgɔn dɔn mais mɔgɔ caman kɛra candidat ye ka sɔrɔ sigida mɔgɔw t'u dɔn yɛrɛ hali u sigiɲɔgɔn t'u dɔn a caman o caman ma kɛ partiw fana bɛ ci alliance la n y'o kuma fana fɔ mɔgɔw n'i ye baara kɛ parti kɔnɔna la i sigilen ka fɔ ko don n'a nataw la i bɛna kɛ parti candidat ye i y'a sɛgɛn n'a baara n'a wɔsi kɛ don n'a nataw la u bɛna mɔgɔ dɔ bɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ k'o ye parti membre ye a mɛnna ka n'o ta k'o kɛ candidat ye a tɛ ci ya o de y'a to élection bɛɛ kɔfɛ parti caman bɛ ci mɔgɔw bɛ bɔ a la dɔw bɛ démissionner ka taa yɔrɔ wɛrɛw la o bɛɛ de b'a yira k'a fɔ an ka démocratie tɛ démocratie ye halisa parce que an ma don bɛnkan dɔ kama charte de vie dɔ kama projet dɔ kan bɛnmako kan mɔgɔw donn'u ka intérêt personnel de kan ni intérêt personnel ma waleya dɔrɔn ne bɛ n ka sira minɛ o de y'a to parti caman bɛ n y'o de fana fɔ démocratie daminɛna ni parti joli aujourd'hui on est à plus de 200 partis mais a parti bɛɛ bɔra parti belebeleba fila in na a bɛɛ bɔra a la n y'a fɛngɛ yɛrɛ kɛ livre kɔnɔna la parti minnu bɔra a la ka tila olu fana bɛ tila ka dɔ wɛrɛw kere bi bi in na fo ka segin o bɛɛ de kan masi fo ka segin o bɛɛ de kan bɛɛ man ka parti créer o parti membre dɔw tɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen kan président kunkolo dɔrɔn parti tɛ tɛmɛ o kan a parti bɛ yen wa caman ni mun ye n sɔsɔ n b'a parti ayi a parti bɛ yen a tɛ tɛmɛ président kunkolo kan président bɛ mun ɲini a ka saki de b'a bolo k'a fɔ ko k'o parti fana financer bilan fɛnw bɛ taa déposer ko k'o financer wari bɛ ta k'a di o ma ou bien o bɛ ta ka kɛ ministre ye ko parce que ko parti b'a bolo cadre tɔw ye mun kɛ jamanadenw na cadre tɔw ye mun kɛ i tɛ parti si kelen parti ye fo ni parti ɲɛmɔgɔ ou bien a ka mɔgɔ kɛra ministre o bɛ sɔrɔ ka commencer ka mɔgɔw ɲini ka fara ka parti étoffer an kan ka segin nin bɛɛ de kan o de y'a to n ye nin bɛɛ fɔ livre kɔnɔna la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mascarade de don an bɛ ka bugurijɛ de fiyɛ ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛ na an tɛ démocratie la koyi donc n'i y'a faamu k'a fɔ ko n ye maa ladiri ye n ye maa tilennen ye n ka vision bɛ n bolo jamana yɛrɛ joli ka faso kanu bɛ na o tɛ maa kɛ i ka suganti i ka ta bi kɔni na o t'i ka ye fo wari yɛrɛ de ka k'i kun fo ni yɛlɛma kɛra wari ka k'i bolo mais wari ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn masi n'an y'an da don a la bi a bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ mais bi n'i ye ne yɛrɛ ɲininka pour que kow ka yɛlɛma solution ye jumɛn ye solution ye mun ye an ka segin nin texte in bɛɛ kan o ye fɔlɔ ye parce que an bɛ k'an ban k'an tɛ constitution réviser n'an ma réviser an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ a kɛlen bɛ dɔnni dɔngoman de an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ fo an ka sɔn de ka kariya en intellectuel k'an sigi an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ diyagoya tɛ mɔgɔ ka fɛn obligé an kan constitution kura kɔnɔ ka sɔrɔ a man d'an ye o ou bien o ye tan ye ne kɔni ka faamuyali ayi o ye tan ye ni diyagoya t'o ye aw bolo kelen mun de ye kan 92 sɛbɛn o maliyɛn bolo kelen de bɛ na zen na constitution réviser an bɛ ka siran mun de ɲɛ an bɛ siran mun ɲɛ a ko filɛ dɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye il faut que an k'a dɔn bi bi in na bɛɛ tɛ se ka kɛ candidat ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ candidat ye c'est pas après dɛ avant i b'i ka déclaration de bien kɛ diyagoya la i ye wari bɔ yɔrɔ min na i b'a fɔ a kana kɛ prestation ni serment kɔfɛ o ye fɔlɔ ye an b'a dɔn n'i ye maa ladiri ye masi n bɛ misali kelen ta ye bi bi in na n'i ko ko candidat bɛɛ k'a ka déclaration fiscale bɔ à jour candidat 90% bɛɛ bɛ bi
i ka impôt sarali sarali a jour de m'a fɔ i y'a sara kɔfɛ a jour kalo ou trimestre e b'i ka impôt sara i ka papier bɔ o de ye civisme ɲuman ye o de ye fasodenya ɲuman ye a fo ka bɔ o kan ka kɛ critère la ani ladiriya an tɛ se k'o fɔ ka ban o bɛɛ de b'a to a bɛ dɔn k'i ye maa ladiri ye e ka déclaration de bien kɛ i ka honorabilité kɛ honorabilité kɔrɔ ye min ye bɛɛ tɛ se ka kɛ candidat ye bɛɛ tɛ se ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ gidela ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o daminɛna depuis lawali fo bi de bɛɛ ye kelen ye hali bɛɛ da tɛ don a la n'an bɛ fɔlɔ la faso kuma la bɛɛ da tɛ don a la bulonkɔnɔ kuma la bɛɛ da tɛ don a la donc an ka segin o kɔrɔlenw ma tant que an ma segin o ma an tɛ taa ɲɛ bi wari de ye bɛɛ kɛ kelen ye wari de ye mɔgɔw tɛmɛ ɲɔgɔn kan wari mana k'i kun kɔni couleur t'i la tuguni e de ka ɲi ni bɛɛ ye du kɔnɔ i bonyanen don jamana kɔnɔ i bonyanen mɔgɔw kɛla milliardaire ye sigida bɛɛ y'u bonya tile kelen ka bɔ moto kan ka kɛ milliardaire ye sigida m'u bonya mais mun de kama f'an ka segin olu ma de ka candidat choisi en fonction de ça an maliyɛnw yɛrɛ de k'a kɛ an ka critère ye an kana sɔn tuguni candidat si kana i jɔ ka kuma an fɛ an b'a fɔ ɲani ka kuma i ka papier bɔ i ka papier bɔ n'o kɛra sisan masi i bɛna ye sur 100 candidats i b'a sɔrɔ 10 dɔrɔn de bɛ sɔrɔ faso jama yɛrɛ don minnu bɛ taa kala ta olu ta bɛ kɛ cogo di an fasodenw de bɛna décider o maliyɛn bɛɛ man'i sigi ka kuma i ka salon kɔnɔna la a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an delilen b'o de la bɛɛ de bɛ kuma i ka salon kɔnɔ mais a ka dɔgɔ mɔgɔ min bɛ bɔ k'i sigi radio ou bien télé la k'i b'i hakilinata fɔ parce que n'i hakilinata fɔ bi ne b'a dɔn ne bɛ na mun fɔ bi su in na tɛ dɛ sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka ne nɛni ka burujali fɔ ne ma dɔw b'o kɛ mais faamuyalibaliya de don kodɔnbaliya de don i ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ i ko jamana ko de ni jamana ko don ni argument wɛrɛ b'i bolo ka na mun ni ne ta tɛ kelen na i ta fɔ dɔrɔn a banna o dɔrɔn don ne ni ko mamuso kan Awa Keita n y'o ka kuma fɔ a kɔnɔ k'a fɔ ko a kan ka bonya halisa an kan k'a ka sira tagama sisan tuguni filanan ye mun ye o ye n ye mun fɔ ala ka hinɛ Mamala Jɛnɛba Siribe ninnu olu ka kulu o ye parti unique kulu musow ye musow tun don u tun affirmelen don musow tun don u tun b'u taa yɔrɔ dɔn u musow don u b'u sigi yɔrɔ dɔn o t'u bali u kun k'u occupé u ka denbaya la a kan ka kɛ cogo min na donc u kɛra muso cɛsirilenw ye kulu sabanan o ye ayi o tɛ bi ye bi do bi tɛ o ye démocratie daminɛ tuma musow ye o kulu kɔnɔna la an bɛ se ka madame Si ninnu bila o kɔnɔ an bɛ se ka Abisatou Cero ninnu bila o kɔnɔ an bɛ se ka n ba tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ mun kun ye APDM DFM musokuntigi Fatumata Sire ala ka hinɛ a la olu y'o kulu ye bon olu ye kɛlɛ caman kɛ musow ka jɔyɔrɔ nɔfɛ mais a caman bɛ yen o m'u présenté n'i y'a jateminɛ olu ka kuma na a caman bɛ yen o ma élection kɛ mais u ye poste de responsabilité sɔrɔ u ye kɛlɛ kɛ musow ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wa kɛlɛ caman nɔ bɔra fɛnɛ donc o y'olu ye kulu naaninan o ye saba yɛrɛ naaninan ye anw de anw ka génération mun nana olu kɔfɛ anw de nana tiɲɛ an de nana repères falen an de nana fɛn bɛɛ kɛ wariko fana ye an de nana kɛ i n'a fɔ ni i bɛ muso ɲɛmɔgɔya la f'i k'a ɲini ka bila i kun fɔlɔ de i t'i miiri musow la sisan nɔ mas association ka ca jamana kɔnɔ wa a ka dɔgɔ minnu bɛ financer parce que bɛɛ tigɛr'u la an ka association ninnu si tɛ financer la tuguni parce que muso dɔw ye wariw minɛ a ma se muso togodala musow ma a ma se muso minnu mago b'a la a ma s'u ma a dɔnna k'a fɔ fɛn caman rapports caman kun tɛ ɲuman ye a kɛra problème ye mun yɛrɛ digira n'a bɛɛ ye fɔlɔ hali wari bonda ninnu o de tun bɛ kalifa musow ma awɔ fɔlɔ nin bɛɛ de tun bɛ kɛ o tɛ bi yɛrɛ n'i y'a kalifa muso la an bɛ taga n'a ye dɛ o tɛ bi yɛrɛ tiɲɛ de don o tɛ bi yɛrɛ muso ka nata bonyana sisan ka tɛmɛ cɛw ta kan muso bɛɛ tɛ parce que n'i bɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ kulu kɔnɔna la maintenant o problème kɛra mun ye hali an bɛ jɛ kulu mun na k'o bɛ an dɛmɛ k'an ka kow waleya k'a don ba la ka musoya don ba la o kulu yɛrɛ ma ci an bolo wa ka fɔ cilen t'an bolo wa a ma kɛ baara ye tiɲɛ yɛrɛ la a cira i bɛ se k'o kulu dɔn cogo di k'i bɛ taa don a la ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais ne b'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra ka ɲɛ a kun man ka kɛ tan mɔgɔ si tɛ yen nɔ parce que ni mɔgɔ min ye n ka livre kɔnɔ i bɛna ye n y'a fɔ i tɛ se ka kɛ président ye à vie sa a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ne b'a la n tɛ bɔ a la démocratie kɔni don n tɛ bɔ a la o kɔni tɛ kuma ye
o kɔni e bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ ni n ti bɔ la ye ko fila ye n ma fa dunni na ou bien n ye mun kɛ o ma ɲi n nɔ ma ɲi ni nɔ ma ɲi ni mɔgɔ min nana e kɔfɛ o b'i nɔ minɛ kɛ donc i tɛ se ka taa o siga t'a la o de y'a to hali yɔrɔ dɔ la mɔgɔ tɛ taa congé la koyi n'i taara congé la dɔrɔn parce que mun bɛ bɔ congé kɔfɛ ala de b'o dɔn han o bɛɛ y'a problème ye jamana in kɔnɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ u tɛ sa mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko diɲɛ tɛ continuer olu kɔfɛ ala mɔgɔ dun i kɛra cogo cogo fo dɔ ka fɔ i kɔ o wajibi ye fo dɔ ka fɔ i kɔ o wajibi ye an musow kan k'o de faamu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka musoya don ba la an kana kɛ ni fadenya ni ɲɔgɔn sama-sama ni kɛlɛ ni fɛn wɛrɛw ye musoboya kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'i ka ko ka mun kɛ k'i sigi dɔrɔn fɛn tɛ kunkolo kɔnɔna na n y'o de fɔ candidature la a fɔra ko loi 052 dɔw ko la loi mun ba la loi mun ba loi in ɲɛna kojugu mais a bɛ ka kɛ cogo min na o de man ɲi a bɛ ka kɛ cogo min na bi a bɛ ka kɛ cogo min na bi o de man ɲi n bɛ fɔlɔ an musow de la ne y'o de fɔ n ko n tɛ kɛ mɔgɔ si ka complément défectif ye ne tɛ kɛ mɔgɔ si ka complément défectif ne de bɛ tɔw sama tɔw tɛ ne sama e ko musow tɛ ala tini musow dɔw bɛ ta ka b'u ka sokɔnɔna la u tɛ députéya fan si dɔn k'u ta ka kɛ ka liste dafa ka kɛ député ye an y'o caman ye kalata i bɛ taa mun fɔ mɔgɔw ye a caman a dɔw bɛ hali kuma bɛ d'u ma u tɛ se ka sɔn a ma i k'a fɔ k'a fɔ jɔngala ne tɛ se n tɛ se k'a kɛ sa n ka dɔw bɛ kuma bɛ d'u ma hali kuma ɲuman parce que musoya bɛ bafoué o la de i tɛ musoya donna ba la o la dɛ i bɛ ka musoya tɔ de jigin dingɛ kɔnɔ an ka sɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se k'a kɛ masi ne tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni ne tɛ se ka fɛn mun kɛ n b'a fɔ n tɛ se ko ni cɛ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ lisi kan muso ka fara kan muso ka fara kan muso bɛ fara kan cogo di ka dafalan kɛ yan ne tɛ kɛ mɔgɔ ka dafalan ye dɛ ayi parce que n'i y'a mɛn i bɛ don a la a dɔnniya b'i la a se b'i ye ka kɛ a fanga b'i la ka kɛ a volonté b'i la a volonté b'i yɛrɛ la mais k'i ta k'a fɔ k'i b'a dafa ko wari de b'a la ko n'an ka lisi dafa n'an ka lisi dafa o de ye loi in jɛngɛ an bolo donc cɛw y'o faamu faamaw y'o faamu e ma ye ko poste électif ni poste de nomination e ma ye poste de nomination mɔgɔ tɛ ta la ka suma dɛ musow tɛ ta la o a ka suma parce que muso minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ ta ni minnu b'u bila ko ɲɛma e tɛ sɔn ka fɔ jɔngala ne tɛ se an ka karisa proposer e b'a fɔ ko n yɛrɛ b'a ta ni e yɛrɛ y'a ta a bɛ kɛ maloya ye k'a sɔrɔ a dɔnniya t'i la o maloya in de bɛ an kunkolo funu o de bɛ musoya majigin sinon k'a fɔ ko muso dɔnnen kalannen tɛ muso kalannen bɛ bi fo ka fɔ ko k'a to ten jamana in kɔnɔ yan mais an yɛrɛ de y'a tiɲɛ donc an ka segin fɛnw kan ni mun kan ka mun kɛ masi bi an k'o to bolo k'o kɛ sa ni ala sɔnna ma livre in n'o ye foi de candidate i y'a sɛbɛn a bɛ sɔrɔ cogo di livre in bɛ sɔrɔ e yɛrɛ bolo yan masi a banna ni min mago b'a la a bɛ sɔrɔ e bolo yan a banna a bɛ sɔrɔ librairie ba la a bɛ yan dɔ la ACI la a bɛ CICF fana na immeuble duguma yan nɔ PCFM duguma tabarikala a bɛ yen tabarikala a prix ye 7500 de 1000 ani 500 ani 500 mais recette fɛn fɛn bɛ sɔrɔ livre la masi a dabɔlen don an ka muso minnu jiginni bɛ gɛlɛya mun ma an ka t'olu ta n'a ye association kafo wale o musow jiginni bɛ gɛlɛya mun na komi jamana gɛlɛyara sisan nɔ an ti fɛn sɔrɔla ka mɔgɔw ta mais an bɛ se ka fitinin mun kɛ an bɛ fɛ ka dɔɔnin fara o kan ni livre in recette ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ye livre in kelen san i ka da la k'a fɔ k'i ye muso dɔ dɛmɛ k'a bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ k'i taara a baaraw kɛ kɔnɔwarikaw ka édition belebele dɔ la édition belebele min ni maa caman tɛmɛna yen fɛ tiɲɛ tɛ ka kuma kun cɛ sisan mun b'i bolo ka fɔ foli ni tanuni ani ka ala barikada ala mun ye bidon yira an kɛnɛ na mas mɔgɔ bɛ idée dɔ ta volonté dɔ bɛ k'i la ni ala ma sɔn a tun tɛ kɛ siga t'a la ne ye livre in idée ta ka sɔrɔ an t'a dɔn jamana bɛna jigin nin bɛɛ kɔnɔ élection kɛra 2022 a kɔfɛ dɔrɔn ne ko n bɛ livre sɛbɛn pour que ka retour d'expérience kɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye sira mun bɛ politique kɔnɔna la sira mun bɛ campagne kɔnɔna la an kan ka kɛ cogo min na n'o livre bɔra bi an bɛ ala fo k'a barikada mɔgɔ minnu ye n dɛmɛ a dilanni na parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka livre bɔ i b'a sɛbɛn de ne b'a sɛbɛn en brut mais mɔgɔw bɛ yen mun b'a kalan mɔgɔw bɛ yen mun b'a éditer mɔgɔw bɛ yen nɔ mun bɛ hakilina ɲumanw d'i ma n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kafo wale musow halisa u cɛsirilen don u ye wulikajɔ caman kɛ élection in kɛra mais après an ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn faamu mɔgɔw tɛ se ka
dɔw ko ne ma ko mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka éducation falen tile kelen kɔnɔna la ko éducation ye tanko de ye musow delilen don parce que élection tɛ kɛ ni musow tɛ musow de ye élection fanba ye musow delilen don élection monnayeni mun na an bɛna dabila a bɛ ɲa dɛ an ye sensibilisation caman kɛ mais an tɛ sɛgɛn an bɛ continuer an tɛ décourager pour que a ka dabila an yɛrɛ k'an ka avenir labɛn an bɛ sɛgɛn jugu min na u bɛ k'an digi sɛgɛn jugu min kɔnɔ pour que élection do ka 200 d'an ma an ka ji bɔ daga kɔnɔ ka fɛn dɔ bila a kɔnɔ an bɛ n'o dabila parce que élection b'a sɔrɔ an yɛrɛ ye dɔ k'an yɛrɛ ye donc n ka dugawu bɛ jamana in ye ala k'a basigi ala k'a jɔ politique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni intéressé don ka kɛ candidat ye livre in ɲini k'a kalan dɛ tiɲɛ yɛrɛ n'i y'a kalan sira caman bɛ yen mɔgɔw tɛ mun f'i ɲɛna i bɛn'a dɔn a bɛ livre in kɔnɔ a b'a kɔnɔ fɛn min tɛ f'i ye o bɛ livre in kɔnɔ n ka foli bɛ homme de médias bɛɛ lajɛlen ye a diyara n ye kosɛbɛ aw ni hakilina ɲumanya ani faso jɔ barisa anw bɛ fɛn fɛn kɛ ni aw t'a la mɔgɔ t'a mɛn mɔgɔ t'a ye donc jɔyɔrɔba de bɛ aw la min ye mun f'i ɲɛna fɛnɛ mas homme de médias fɛnɛ ladiriya don maatilennenya don wariko tɛ ni wari bilala ko ɲɛma dɔrɔn a bɛ tiɲɛ i yɛrɛ de a tɛ tiɲɛ mɔgɔw yɛrɛ a bɛ tiɲɛ i yɛrɛ de donc n ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ Peace FM ye barisa n b'aw baarakɛcogo dɔn an m'a daminɛ bi an y'a daminɛ a mɛnna dɔɔni ni mɔgɔ n'i bɛ jɛngɛ san 1 san 2 a tigi bɛ sira bila donc alhamdulilayi n ka foli b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ salamu aleykum ɲininkali kelen ka k'i la yanni ka sira d'i ma ɔ i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ fo k'a sɛbɛn i ye expérience sɔrɔ a la yala don n'a nataw la i bɛ n'i kanbɔ wa walima politique yɛrɛ y'a nege bɔr'i la de mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i tɛ politique kɛ mais n tɛna n kanbɔ i t'i kanbɔ nin y'o bannen n tɛna n kanbɔ n m'a fɔ nin y'a bannen nka natɔ ninnu filɛ nka kɔni wari tɛ ne bolo k'an kanbɔ wari tɛ ne bolo k'an kanbɔ mais o yɛrɛ n'a ta a tɛ n ka programme na sisan kanbɔ kɔni tɛ n ka programme na tiɲɛ yɛrɛ la bon mɔgɔ b'i ta la ala b'a ta la siga t'a la nka livre in ma dabɔ k'o perepere latigɛ kanbɔ kama livre in dabɔra de minnu bɛ n'u kanbɔ a ka k'u ye misali ye u ka livre in san ka kalan u k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ yanni u k'u sen don a la parce que n'i y'i sen don a la segin kɔ ka gɛlɛn a ko la dɛ segin kɔ ka gɛlɛn ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ tun ɲɛ bɛ n yɛrɛ la assemblée kɔnɔ bɛɛ tun b'a fɔ ma honorable o y'a jeu dɔ ye n'i ko i bɛ président ya ɲini bɛɛ b'a f'i ma président Masi protocole bɛ d'i ma daw bɛ yɛlɛ i ye yɔrɔ i mana o fanga farida o bila ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn i kɛrɛfɛ mɔgɔ jama entourage yɛrɛ de b'i don a kɔnɔ i tɛ se ka bɔ o campagne diya yɔrɔ fɛnɛ o ye ne ma kɛ député ye nka n ye kuma caman kɛ mɔgɔw b'a fɔ ma honorable o bɛɛ ye expérience dɔ ye bɛɛ ye expérience dɔ ye voilà k'i fo kosɛbɛ ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ to ɲɔgɔn bolo an bɛ sira di madame Berthe ma Minian Begali ka fɔ aw ye sa n'aw mago bɛ livre in na a bɛ anw fɛ yan foi de candidate n'i sera yan dɔrɔn i b'a sɔrɔ 1500 o don maa o maa de bɛ k'a fɔ k'e bɛ fɛ ka politique baara kɛ i bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye walima i bɛ fɛ ka kɛ musobɔ ye k'i sen don a la ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ kana don a la ten dɛ ka sɔrɔ i ma livre in san k'a kalan Cheikh Sidibe fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ fo an min fɔnba ka foli de ta ninnu ko o lase a ma ka Lasine bɛ jara fo nin waati in na ale tulo b'anw na k'a fɔ a ma k'a ni tile ka n'ale MPCD o ɲɛmaaba ye su in na sa maa min b'an bolo o de ye dugutigi denkɛ ye ni o ye Nuhun Togo kabilabatigi Nuhun Togo su in na ale de bɛ an bolo a ko tɛna kɛ basi ye min na bɛ dɛsɛ Cheikh Sidibe kalata ko an bɛ kuma o kan nɛgɛjuru ka a bɔ ka bi ka di lamɛnbaaw ma kalata fɛn min ye an ka bi ma welele a bɔra ka fɛn minnu fɔ kalata ko la bɛɛ lajɛlen ye a mɛn nin waati in na voilà bɛɛ lajɛlen y'a mɛn k'a daminɛ fɛn min ye maa minnu yɛrɛ kan ka taa kalata olu ka comportement kala kan ka ta minnu ye olu fana ka comportement nin bɛɛ lajɛlen fo ka taa se jamana yɛrɛ ta ma ka taa se fo cour constitutionnelle la o walawalali kɛra wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ hali ni tɛ bisiw min yɔrɔ jifilen tɛ yen anw ka kalata a bɛ kɛ nin cogo in de la kalata dun a kun dalen don an ka jamana kan a kun dalen don an ka jamana kan
date min bɛ ka fɔ o ye février kalo ye san 2022 o de bɛ ka fɔ février kalo san 2022 o de bɛ ka fɔ bi wa kalataba dɔ han jamana ɲɛmaa ale de bɛna suganti ɔ yala aw ɲɛ bɛ kalata in aw ɲɛ b'a a la cogo di aw ɲɛ bɛ kalata in na cogo di bi babu an t'a janya dɛ a bɛ kɛ o de kan nin namara ninnu nin dabiri ninnu ɔ barama ko baji ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ an ka kalata la cogo di kuma b'aw bolo 20 20 18 65 allo nba Burama Fofana awɔ masa an bɔla k'an ba ka kuma mɛn a ye kuma minnu fɔ a bɛɛ kan ye n'i ye jamana in jate minɛ hali minnu b'a la bi k'an ka taa élection na mars a mɔgɔ caman bɛ yen u tɔgɔ nɔgɔlen don a caman wari kunko kuma b'u nɔ a caman wala san'u ka pressé k'an ka taa kalata la hali ni justice m'u wele hɔrɔnya la u yɛrɛ ka wuli ka taa u t'a kɛ dɛ ne tɔgɔ bɛ nin na n b'a fɛ ka na n yɛrɛ jɛya Burama o bɔ a la justice de b'u wele n'o tɛ u tɛ taa u yɛrɛ ye mais u ka sabali jamana in bɛ yɔrɔ min Burama soso bɛ soso fagalan dilan non o t'o dilan mɔgɔ bɛ min na mas c'est-à-dire Mali mago bɛ hɔrɔn de la ladiri faso kanuna Mali mago b'o de la bon u bɛ girin min na bi k'an ka élection kɛ an ka élection kɛ wallahi anw tɛ Choguel défend anw tɛ Assimi défend Mali de ka d'anw ye ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan mais ne kɔni b'a dɔn n'an taara kalata la tan k'a sɔrɔ kow ma jɛya masi wallahi a b'i n'a fɔ an solilama tan a fɛn tununen bɛɛ tɛ ye dɛ Ala ka tile hɛrɛ an b'i fo Musa Jara an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma an terikɛ don Énergie TV la k'a ani tile allo waaleykum salam samakɛ don wa aha a diyara n ye k'an fa Bula fo an Biye Sidibe ni Daw ka Empereur fo Empereur wa non vraiment an ka cɛ don an tɛ hakilina kelen sa mais an b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a faamu n b'a fo parce que bɛɛ bɛna anw sɔrɔ yan dɔɔni dɔɔni quoi ok mas a tulo b'i la an ba min fɔlɔ ka kuma sisan vraiment ne yɛrɛ nana bɔra baarayɔrɔ la n nana bɛn ni a ka mission kɔnɔla ye mais mas a yɔrɔ dɔw fɔ kuma in ye tan yɛrɛ ayi a bɛɛ ye tan de ye tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ masi i bɛ ɲininka fɔlɔ n'a sɔrɔ nin ka jɛkulu la ni cɛ bɛ don a la ayi cɛ b'a la masi a bɛ kɔfɛ n bɛ tila k'i wele an n'o b'o kuma kɛ a banna voilà parce que an bɛ ni mɔgɔ sugu de dɛmɛ ni Ala sɔnna a ma masi o tɛmɛnen ka bɔ yen ne y'a f'i ɲɛna ko jamana in jɔ kuma masi i bɛ to k'a fɔ mɛnɛ a bɛ ka kuma in kɛ manamanakan ye i bɛ to k'a fɔ masi a ye dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye ya Rabbi masi Ala kana aw kɛ miɲɛtɔ ye ya Rabbi a ka baara kɛ sinon jamana in jɔ kuma masi dɛ Ala k'an kunna ja ka kuma ta k'a daminɛ ɲɔkɔrɔ ko dɔw ye an ka miliyari 16 sɔn a kuma fɔra dɛ a fɔra an fa y'a fɔ ko dɔw ye miliyari 16 sɔn an fa jumɛn an fa Bacili y'a fɔ yan ko dɔw ye miliyari 16 sɔn an ka wari la dɔ ko ma k'o ye gulɔminɛ ye i bɛ ɲini ka tɔgɔ fɔ kɛ dɛ tɔgɔ fɔ dun t'a la man tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ sa dɔw ko ma k'o ye gulɔminɛ ye ko ɲɔgɔnna tɛ yen ka kan ko ɲɔgɔnna hɔn tɛ Mali bɛɛ o tigilamɔgɔ fana taara o dalo bi ko ɲɔgɔnna tɛ ko basi b'o bolo n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ masi jamana min yɛrɛ jɔli sababu ko basi donc ni basi b'i bolo dɔrɔn i ye hɔrɔn ye masi basi bɛ ne yɛrɛ bolo yan ne tɛ n ka to ɲɛ merci an b'i fo bi ta bɛ kalata ko kan an k'olu to yen an kana ɲɔgɔn ka kɔrɔlenw na k'u ba ma ɲi allo waaleykum salam somɔgɔw bɛ di nba tɔgɔ ni jamu aha kuma b'i bolo Mali kɔni ayi dɛ an bɛ dugawu kɛ ayi o ye jigilatigɛ ye dɛ kan'o fɔ dɛ Mali kɔni an ɲɛnabɔ cogo tɛ yen an ɲɛ t'a ɲɛnabɔ ɲina jɔnni y'a fereke i b'a dɔn fɛn min ye ne jigilatigɛ Ben n ko Mas ne yɛrɛ jigi daminɛ mɔgɔ minnu kan k'a fɔ ko jigi sɛmɛyɔrɔ bɛ sɔrɔ olu la olu bɛɛ de bɛ boli la wari nɔfɛ o de ye ne yɛrɛ kamana gan quoi o b'a la dɛ wallahi ne jigi daminɛ mɔgɔ yɛrɛ minnu kan mi kelen tɔgɔ f'i ɲɛna dɛ ayi tɔgɔ fɔ t'a la mɔgɔw tɔgɔ to yen o to yen maa bɛ maa tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ i ma a denkulu tɔgɔ fɔ koyi allo an ce somɔgɔw bɛ di a kɛ to i ka kan kɔrɔta n'o tɛ
Tura do daw ahon ya ita parti la ade ne kuma yorde la Alakan kunaja ni ala sonama ambi fo daw anga francika dota allo Mamadou kan wele kabo Espagne tedi allo ale ka labɛn o ma sabati Cheikh Sidibe allo aha allo abedi ça va Borbonité mba Espagne do wa France do wa Espagne do Mamadou Sakho Isako masi ne akuma te Maliko fansi ka ne akuma ba un yere de an dum Mali kono de men awo me Mali de kono me nyaire la shogili ye nyugu Mali ay ante shogal ko kuma la bi de otoyi ante shogal ko kuma la aho wallahi nyin ngal kan ake mamba aga abedi break na tama man mas bo kana hina majo na agelera de wallahi agelera tuba mumbe no badon Mali ko dimo do mata no ku faye war boga do ga president ni nawa he ugo ko ne da to te malla puri wo mu je malla wallahi aflada Mali ko dimo be ga mu ko ta chetao ada ma dem bena dambe do ku be mali on bo u dambe de ka mara tuwabula u hakilina ka tete aka gelede jamana bena ka dine do jamana bena dambe mumbe au fe nugo ku be na no ya atanya aka gele ko aka ngulu era te ay mule gla afembe bu bolo me ay mule nyara bu fe aflede malianga ka yere bo di president munde asadu ye malianga ni ndeme na manda ye anga ni ndeme na mani ndeme ame fe munga jugu ni korole ala dan ko merci ambifo iye madame Berthe meni ambegali yaga kuma me Cheikh Sidibe ako wari ko de be maga anga jibana en kono lala ya an bɔra sisan ka ibe ka gwen anaka fanga ama bɔ sisan ka gwen o ibe ka fanga kɔnɔla la maa dɔw bɛ u ye wari ta de u bolo fila la ka sagiw fa ka bɔrɔw fa k'u ka sow fa bibi na olu dɔw b'u k'u labɛn k'olu ye kandida ye kalata don février kalo don Allahu akubaru ni kiri ma wuli joona ka don ninnu ni maaw cɛ allo an ka taa ni kiri ma wuli joona ka don ninnu ni maaw cɛ maa caman bɛ san dɛ Allahu akubaru allo Cheikh warte candidat kunu ye bi goyi warte candidat de kunu ye bi Allahu akbar majo koro de na kamani do ajabi na baba yo amiri kuma fonye mali du ko lega allo ouais ma ça va somogo bedi basi foi te to ni jamu Jibril allo Cheikh Sidibe ambe foli ni tanu amba di le doyen wartem kono Jibril Traoré ka fo ni wati na ko ani nyaguma Cheikh Sidibe wati ni wati abetoka ladilikan wa bulu dama wala sa am barai alsa misika nya ala chuko mina ka nya ka tafe Jibril Traoré encore ke bado antontondo ambe foli ani tanu ko olase ama jamana drapeau aya krota jien fanta anani bela jilenfe jamana drapeau koni kuna fuliti barawla dambe bunya ani karama kono lala ala adame wortem gono Cheikh Sidibe abe do gono ka be retreti la nono te dami mbaga ma fa bombaga anga jamana ngono ya abija barasi kidonge
Chaque Sidibé non a te di a minbaga ma fa bonbaga bara ɲɛdɔnbaga bara tɛ d'a ma fo maa wɛrɛ ko jamana in ka taa alors an bɛ foli d'a ma k'a Traoré allo an ce tɔgɔ ni jamu Tambadou i ni fama dɔɔni tabarikala bi tabarikala ya rabbi a diyara n ye bɛɛ tulo b'i la a b'a ɲɔgɔnna minnu don a yɛrɛ dalen b'a ɲɔgɔnna kelen kelen minnu na muso kunda cɛ kunda Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ka fɛɛrɛ kɛ a k'u boli nɔfɛ koyi a k'a ɲini a k'u o fana sama ka tara a ma a ɲɔgɔnnaw dɛ a kana jamaba ɲini minnu tɛ kɛmɛ naani ko la Mali jamaba man fisa an bɛ don min na ko bi Maliyɛn jamaba man fisa a ka maa damadɔ minnu n'a b'u dɔn ayiwa a ka fɛɛrɛ kɛ a n'u ka fara ɲɔgɔn kan ŋaniya ninnu an bɛ ji fara kan an fangaw kɛ kelen ye ayiwa an b'an jigi tɛmɛ ala la k'an jigi da an yɛrɛkun kan ka jamana in sama ka bɔ kɔnɔna jugu ni kokan jugu ala k'o kɛ ka jamana in di jamana in ma ka di jamana in denw ma ala k'o kɛ don don a tɛ toto foyi la ala k'an kisi bana ma ala k'an kisi si dɔgɔya ma ya rabbi ala k'an kisi sɛlɛya ma ya rabbi ala k'an n'a yɛrɛ dɛmɛ ami a diyara n ye a diyara n ye Tambadou k'i fo Santana an bɛ foli ni tanu k'o lase ma Chaque Sidibé lamɛnnikɛlaw ko u tɛ ka auditeurs ka kuma mɛn ka ɲa i bolo da nɛgɛ kan i k'a kɔrɔta allo walekum salam somaw bɛ di a diyara n ye tɔgɔ ni jamu Keyita ne bɛ min fɔ Mali élection wariko kɔni bɔli a la o ye ɲɔgɔn musala ka kuma de wariko tɛ se ka bɔ a la a tɛ se ka bɔ a la kɛcogo t'a la o t'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la n'an ye drogue feerela dɔ y'an ka jamana kunna a kana bala na bon mɔgɔ jɛlen bi sɔrɔ hali ni min bɛ est-ce que sisan ma jamanadenw Mali ye kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ an minnu bɛ n'a ye dugumamɔgɔw ye min bɛ anw kunkolo la n'i kɛra faama ye an tɛ nin ye i tɛna anw tɛ nin sɔrɔ foyi la bilen mais élection waati kɔnɔna na i bɛna wari min di anw ma o de bɛ dugumamɔgɔw kunkolo la k'a fɔ o de ye an sɔrɔ ye 105 bon donc ne ma d'a la k'a n balimakɛ 105 400 joli de a bɛ joli ma bon o kɔni tɛ fɛngɛ wari o tɛ wari ye o ma ni e y'i ka 105 mɔgɔ min kan k'i mara kan k'i fa mara a kan k'e ka kalanko ɲɛnabɔ k'i denw ka kɛnɛyako ɲɛnabɔ jamana taaɲɛ ko ɲɛnabɔ ka sɔrɔko ɲɛnabɔ ni e ye 400 minɛ o la 105 a bɛ na nin bɛɛ de kɛ parce que a défaut yɔrɔ politique mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma fɔ k'a fɔ wari ko ka bɔ politique mɔgɔ in bɛɛ de bɛ wari yira mɔgɔw la y'a ye sa hali ni jamana y'a sariya ta walahi n balimakɛ n'i ko k'a bɛɛ dɔrɔn i b'a tiɲɛ sinon ne bɛ dɔw dɔn walahi u b'a f'u ye da la ko n t'a di bon ni m'o kɛ i tɛ taa a candidat bɛ ayi u kɔni u tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ minɛ ni candidat min ko tiɲɛ yɛrɛ la u t'a sɔrɔ k'ale bɛ taa hɔrɔnya kuma de fɔ mɔgɔ ye ko ni wari di mɔgɔ ma o t'a sɔrɔ bon donc e tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ m'o dɔn o tiɲɛ ye o tiɲɛ bon ne kɔni bɛ min fɔ hali ni wari bɛ di il faut tiɲɛ fɔli bali fana o ma parce que anw fɛ bonya fana est ce que e fana bɛ se ka taa dugutigiw fara ɲɔgɔn kan fana k'i kɔ don ka bɔ Bamakɔ yan k'i ka mobili ta i n'i ka politique jɛɲɔgɔnw i bɛ worosɔngɔ di dɛ k'i kɔ don ka taa k'i ma wari di mɔgɔw ma est ce que o fana bɛ faamu i bɛ worosɔngɔ di dɛ bon o bɛɛ ye wari di dɔ ye o kɔni politique tɛ sɔn wari di ko ye o kɔni an b'a fɔ de sɔnɔ hali ni jinɛw bila ka na k'u kana an contrôler walahi wariko tɛ se ka bɔ a ka gɛlɛn hɔrɔn ni danbe bali mais a bɛ nɔgɔya cogo di bon a bɛ nɔgɔya cogo min na n y'a fɔ cogo min na hali ni bɛ wari di parce que o bɛ bonya n'i b'i ta kɛ bonya hukumu kɔnɔ mais n'a bɛ ŋaniya kɔnɔna k'a fɔ ne bɛna baara kɛ jamanadenw ye sɛbɛ sara kan alihamudulila mais n'a bɛ ŋaniya na n bɛna wari de kɛ ka mɔgɔw san ka tila ka mɔgɔw gosi maa minnu b'o waleya kan an bɛ tungara da olu k'o dabila sinon an dugumamɔgɔw kɔni k'a fɔ k'an kana wari minɛ a ka gɛlɛn n'i taara nin fɔ burusikɔnɔmɔgɔ yɛrɛ ɲɛna mɔgɔ b'i fɛn ziridala de ye donc min fɔ k'i baraka da Keyita merci ala
Sega Gelera. Allô? Allô? Anche. Ouais, moi, ça va? Ça va, Somogo Bedi? Ouais, Tientalo. Tienta? Ouais. Somogo Bedi? Bah. Aha, comment bibulu? Babu élection koka. Élection awo? Bon, élection ko neta pour là quoi. Eta? Neta pour là, mo ko élection ko là net tout fait quoi. Ah ouais? Jamana be tote ni élection makea. Bon, atsira kene ka zone na net mo ka zone do mais ni reka village mbado lu tsira voter ou bien on te malien. Oh, e ka me ka élection ke 600 ou bien ay otown dabri munumba kono. A dati ba soro sécurité ko ta ngoro la. Ay dati babu te dati ka. Babu be élection rel la ben chuko anga jamana kono. Wari bom oho o mai parce que ni a jete mena kemenan bi doma barama be du doma o yoron yira de kudu balon bi du doma e ka kemenani jete mena dro sanduro be be juluma angala de kemenani ti hali she war ka tanai she to bu she min jasile do bioti soro kemenani ebena mo min suganti sanduro ko na le de gangi e ga kenya ko nyana bo iga baloko ko nyanabo iga kalango ko nyanabo abse ka jamana do dajugu befe bon c'est ça e ko do o défaut bi population rede la o be boana chukodi o be boana chukodi o be boana ni kodon ani horonya parce que do ba fokale horon ma ti kodon ni e ko bo ko ne komina kemena ndima ko ata kala doron fili bon ko e kono ko ne laluma de ko no ko tan nga war na sa dro ka ta kala filay mais ba kala ma yi rede faga ti din faga no mi ba conséquence do ti son ako flede nana dine re la ba ri bisa do janama re la ne kera sabu kana ni moye ko nana mo tono o jurumbi kana de an go fore dina sira fa jurumbi kan jurumbi kana de Allahu akbar ya ko de ambi fo merci Jaki jiribe jako den degui. Allô? Oui, allô? Ante. Namba. Soma obedi. Namba bashite no. Toko ni jamu. Wa Yusuf Kone ka banyama kro. Kone. Namba. Kuma bibulu. Wala ni me election ko ka. E ko to foli kana kala to tina fo me. Ni ay ibiga ka fanga bina. Election mum kra no manya. Ka député sigi munun sigi tugo manya o de nana ka fanga keni o sembala akunga chanenga o sembala donc maintenant ni al ni élection na qu'est-ce ça tant que crise scolaire B généralement ancien des président de bureau ni yoro chamana tant que gela B ni élection na ke ni ko nba do fana fanga ni fana bi frachita la donc ne hakuna mi c'est ça o problème o de ka régler folo ko ko PPO gol madria ne afi mo do bo o keleni ka o jim dilla ka fo ay bena bechensa ngoto fo tala no fore ibe ga ko nto bise ka fo parce que ale jamana marakatime mais ni ko karsa kuta karsa tia ube akamo ko tia yana se ko mare allo ante to ni jamu kuma bibulo élection jumain élection jumain kele nga ni élection teo dati ko teo ante dati ko law namara munu ba kono ambe o de ka namara ma ko na ati ka fa élection kono muna cheka bo ati ka fa o wajibi hali faransi amerika ni onde 030 ko kal number la afamu ati ka fa ko amerika ka tanyo afamu 030 ya ko yoro kal number la ko tabarkala anga jamana ko election ko tala yodi ati sa tania ni ala sonam wala ko fa ambifu merci ça c'est l'autorité morale allo Jacques Boer ko bizakala clubu no matebi Corolendo machama ngole de Corolendo ok matabi nyafamu Lipo auditeur chena mso bebe Mbese kufunga che abia Diye siribenda kauli Ile uro Alala Sangelenti Aflada Umar Chefi
Kwa Korea ɲuman nana. A filɛ dɛ. Ka Fanta ni mɔgɔ ɲuman fo. I ka auditeur Empereur ka foli bɛ yan. Empereur Jalo Jeri. I ka auditeur an terikɛ n'an denkɛ n'o ye Dawu. Samake. A ka foli bɛ yan. Tabarikala. An ka dugawu bɛ n Dawu ye. A y'a ka cɛkɔrɔba ka fatuli fɔ. O kɛra. O y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fari man di, a ma se ka se. A y'a fɔ n ye bi. Wallahi an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la. Amina Arabi. N'a ye cɛsirilen ye jamana ko la kosɛbɛ. Siga foyi t'o la. Ne ko. Ne terikɛ Mas. N'i man kɛnɛ. I bɛ yɔrɔ jumɛn sɛgɛrɛ? Dɔgɔtɔrɔso. N'i sara. U bɛ t'i bila min? Kaburu la. Ni ɲɛgɛnɛkɛ b'i la banakɔtaga i bɛ taa min? I bɛ taa ɲɛgɛn na. Élection fana taa yɔrɔ t'ale la wari bɛɛ de tɛ sɔrɔ. Pour i ka kɛ fɛn ye jamana in na. A ye Modibo Sidibe min tɔgɔ f'i ye Bafula bɛ a wolodugu yɛrɛ a ma bati a ma député kelen sɔrɔ. A kɛra. Parce que maa maa n'i ta fɔnfɔn e t'a sɔrɔ. Zumana Sako u t'a sɔrɔ. Walahi. An bɛ la battante fo la très courageuse Ami Fɔnba. A nana bɔ n ye kunun yɛrɛ. Tabarikala. Ala ka sara a bɛ min na faso la. Ya Rabbi. Ne terikɛ Mas. Pour wari ko ka bɔ élection na. I bɛ maaw bolo siri de. I b'u bolo siri. U bolo tu ka taa n'u ye doma fɛ u bɛ mori dɔw fɛ ko Ala kana to u ka se k'u bolo yɛrɛ yanga. Sinon u b'a minɛ. Kɔngɔ de bɛ maaw la o. Bon kɔngɔ bɛ maa min na ne ko dumuni ma mɔ fɔlɔ ou bien i jɔ bɔ su fɛ a b'a fɔ ayi ne bɛ n ta fɛ sisan. Parce que Masa a bɛ mɔgɔ min kun na k'a fɔ n'i m'a minɛ minnu bɛ na olu b'a sɔrɔ. Donc e b'a fɔ n bɛ n ta minɛ yanni ne parce que n'an sigira u tɛ na an lajɛ tugun. O b'a la. O de ye bɛɛ kɛ nin ye sinon mɔgɔ bɛ dugu in kɔnɔ olu tɛ dɔrɔmɛ 2 di maa ma. A maa caman bɛ yen an b'u dɔn yɛrɛ. Bɛngali bɔra madame Bɛngali bɔra sisan. Walahi. Muso cɛsirilen don. Walahi. Aw b'a fɔ ka bamanankan na ko musoya tɛ kojugu ye. Ni kɛwale ale b'o de kɛ. Siga t'a la. Ne t'a dɔn maaw la mais aw yɛrɛ ka radio sanfɛ n bɛ to ka aw bɛ kuma a kan. Ala ka barika don a la. Ya Rabbi. Ala ka n'a cɛ kɔrɔ ɲɔgɔn bolo. Ya Rabbi. Masa an b'an da kɔkɔ de bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn wari ko ye wa? U tɛna jira anw na mais u b'a jira dɔw la parce que olu b'a fɔ kɔngɔ b'olu la. Sinon wari kɛra bɔrɔ kɔnɔ ka taa d'aw ma n k'a y'aw bɔ a la yan. A kɛra. Mais o don aw ka cɛsiri n'aw ka halalaya bɛ kan ka fɔ. O don n'aw tun y'a minɛ aw tun bɛ bila mɔgɔ malolenw bɛɛ. Siga t'a la. Mais aw y'aw ban ka to n'aw yɛrɛ ye. A kɛra. An b'aw kanu gansan koyi. La i yɛrɛ y'i ba caman na yan. Ne terikɛ n b'i fo. I y'i ba caman na. Ne terikɛ n b'i fo. La. Merci. 20 28 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Cheikh Jaro b'i bolo yan. An bɛ foli an b'a di Santana ma ni waati in na ko ani tile ka a fo ka foli ka a di Général Douce ma ba ɲuman kɛ an bɛ foli d'a ma ka Musa Kulubali fo bal de break. Allahu akbar. An tɛ Sidiki fo Kuyati 20 28 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo an ce. Waalaikum salam tɔgɔ ni jamu. Bubakar Kulubali Kalabanguwa. Kuma b'i bolo. Ayiwa n b'i fo. A diyara n ye. Ka PCFM lamɛnbaga jɛkulu dɔw ka baarama bɛɛ fo. U tulo b'i la. K'an ka gidi fo n'o ye Grand Fugula ye. A ka bi mission ye fɔ ne tɛna don ka kuma quoi sinon vraiment a tun tɛ bɛn quoi. A b'i bolo. Ne b'a fɛ ka min fɔ vote ko in na quoi. Mali vote pour que k'a régler. Peut-être fɔ san 5 ɲinɛ kɔfɛ. A tɛ ka régler ɲina. Baara min kan ka kɛ pour que k'a régler. Solution foyi t'a la fɔ san 5 jate. A ɲɛfɔ dɛ i ka fɛɛrɛw fɔ an ye dɛ. N bɛna fɛɛrɛ fɔlɔ min f'i ɲɛna. A fɔlɔ ye fɔlɔ ka muso bɔla ka kuma min fɔ i n'a fɔ candidat ka wari sɔrɔ cogoya. Ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ta o kama. O ye fɔlɔ ye. Filanan maa minnu kan ka taa voter maa sugu jumɛn de kan ka voter.
aflade wute de ke tuguti a kene ke kata mo ko la gina dro kata wuli kata wutanga mo koy aka gele de wute la ka kuma do ko M10 ka fenga wati ko lisi ka ke ni ba fe ka wute wute to to le tli tamo doy igati to ko sebe liste electoral ka ni ola ibi se ka wute mais carte électorale be mo te o se ki wute quoi o ka ke ala sabana mugo kulu kerengere ka sigi mugo mun ga bara de ni mawo ma mine na wute la ka wari di mugo ma o tigi kene teme tribunal ka kene teme femere o kulu mugo ka tim ne dron ka ta bla ka so bala aho o de akura ide an chama mine wala tele la ku kete be foi ma bala foi donc akuru ya ga sigi minu me sanction ta u kama direct ka so bomba o de bi ko solution wa ti nyana bo sande mo rengo no re fo sandu jati fo de ka ke mugo ka nyine wute ku ere ko folo pew anga nyeshi jamana lakana kene ya kata se kalanguma ani bute ere be ke chugo di ka bara bake ni ngamati no te jamana ti na fi wallahi inye be ma o malaka girigiri kan ta wute la asu ni ga cha me mo fiere ni hadil bala 2013 ye kele wulla norla dron mangani fe no wuli dron wunda na ko milliard ba saba dila jonguda mako kwati soro ko president kuraga e hakili bala musa mara kele premier de ko milliard ba kele ni ko bala ya tunda ka gota ka jama girgiri ga ta election na ibe ga sigile foi manyene bo agelara foi manyene bo agelara donc wote ti jamana tanye wote ke bali ti jamana tegi ko ma nyina ma be jamana nyebe ka banga tu ka jamana lanka te pere de ga bla ko ena wallahi ma no make na tala wote dola ni tugula ka muso bola ka kuma minu fota ni mo ya be o keni ngere o yerla ba ma o ma be segere do kalama jamana yin shuweri ke tugala u ka tigi wele ka gerula na ka barake ale muso mo bola ka kuma sa wallahi a be fere sura la a fere babu donc ne be no ay a fere babu la livre yere sebaka wallahi a fere babu a fere babu tiere la babu merci ambifo chaque jour be jore ambe ambal make fo sabula akra to jo ay solution di solution kai wa mai wa beni hakilna de do ale ko ni ale aka solution fo angata ne baloko juguye ay jawfo ne kelero la done kuma fole allo allo anche to ni jamu Alasana keto ki kangorota doni Alassane do jela waraji aha kuma bibulo election ko warmine fura bala adama de ko gelentew afura dama iba ka fomina jamana abe fomu ma jamana ni jamana yi jo a jora la ka bi fem pani a ti dese ko ke na jamana dewna famia ala candidat munu be ya do bora ka fo sa ko jamana dewnte dese ka war mine o ba yira ka fo candidat de be warbo boni u ka diriger contrôler la a fora si sai kana misala ni election be ka campagne war bela gelen kana teme drame kemeka na yira ka fo drame kemen drame kele o kere ka campagne na hanni ganyena kur constitutionnel ka fo cour suprême ka fo olu b'a fɔ don min na o dugujɛ i ka minɛ ka da tugun sinon Faransi ni États-Unis na olu ta kɔni a da de fɔlen don mɔgɔ si kana tɛmɛ nin da kan o tuma sen fila de tɛ Faransi ni Italie ni Espagne ninnu na wa sen fila b'u kun sen fila b'an ɲɛ fila de t'u la wa awɔ an ka mɔgɔw t'u waso yan k'olu kalannen don diplôme baw b'u bolo wa awɔ minnu tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ o kan ka se ka kɛ dɛ jamana bɛ taa jɔ a jɔyɔrɔ la a filɛ dɛ i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na ka wari bɔ a si halala kɛ u y'a suɲɛ ya wala u y'a juru ta jamana kɔ kan ka n'a bila jamana kan n'u kɛra président ye n'a bɛ kɛ mun ye a bɛ ko ye i y'a ye a solution foyi t'a la dɔrɔn ka u ka wariw contrôler u ka wariw bɔ yɔrɔ u bɛna mun kɛ don campagne na o de don hali ni e yɛrɛ mun ye parti ɲɛmɔgɔ ye hali ni e m'a di ni e ka militant yɛrɛ k'a di dɔrɔn o y'aw disqualifié o ka ɲi sa ko solution mun b'a la a bɛɛ de filɛ nin ye non ni solution ka ɲi u kana na état de bannen don k'i jɔyɔrɔ la parce que état fana min b'u olu arranger e ma si filɛ nin bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e ma se tiɲɛtigi ye
ne be ne de tuwari ye sisan ne e masi nana ne b'a dɔn k'a fɔ e bɛ ne ka wonu sen ne e y'o sen dɔrɔn ne bɛ taa kaso la ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ e masi kana na o i y'a ye mɔgɔ min bɛ ne ka wo girin dɛ ne b'u a to olu de ka na o de kama u b'u ban ka u contrôler n'o tɛ hali n'i ye sariya min bɛ élection ko ɲɛfɔ ninnu b'a la o kasow di mɔgɔw ma olu bɛɛ intervenir don o b'a la o wala o dɔrɔn de y'a solution u k'u contrôler sa u ka wari la i kana tɛmɛ nin kan i b'a ye k'a fɔ wari di bɛ nɔgɔya parce que n'i y'a min b'i bolo jan dɔ de bɛ k'a bolo jɔ voilà o de don ma tabarikala an b'i fo merci kɛlɛyɔrɔ la dɔɔnin kuma fɔlen bɛ dangɛli cuncunen Cheikh an ka taa Faransi dɛ an ka taa Faransi allo allo oui allo bonjour Mas ça va mɔgɔ bɛ di nba Faransikaw bɛ di Faransi tɛ alhamdulilayi nba kuma b'i bolo oui Sisoko don wa Sisoko don oui aha ni bɔra kuma la sa peut-être ne y'ale ka kuma ɲɔgɔn na dɔɔni ne fɛ ka min fara kan dɔrɔn girin na sisan fo ka taa élection na est-ce que kuma min na jamana bɛ mankan na kuma min na jamana bɛ ka an bɛ ka yɛrɛ ɲini kuma min na est-ce que i y'o don mankan mɛn yan kuma min na jamana bɛ kuma min na an bɛ ka wuli ko jamana maracogo man ɲi i k'a nɔfɛ i y'o don mankan mɛn a ko filɛ sa ko dugu kɔrɔ tɛ dugu ɲanɛ fɛ e b'a bila o de minɛ kɔnɔ wallahi o de don ok n ko dɔw bɛ k'a fɔ sisan ko wallahi kan tɛ min an moya bolo siyɔrɔ ka tile ka bɔ yen dɔw ka fɔ sisan wa ko filɛ sa komi i ko na mɔgɔ tɔn f'an ka tɛmɛ o la tɛ min da o kan bon mun de bɛ suɲɛliw ni namaraw bɔ élection na mun de b'a bɔ a la voilà n tun bɛna dɔ fɔ sisan pour que u ka bɔ a la sariya de bɛ ta aw ma ka mɔgɔ minɛ a la i yɛrɛ y'a kɛ o i bɔra kalama i ma bɔra kalama a tigi bɛ taa kaso la i ka kɛnɛ da bɛ kɛlɛ bi ye o y'o ye n'o bɔra yen maa o maa i bɛ fɔn min dɔn campagne na i ka justifier ka provenance justifier i y'a wari sɔrɔ cogo di i y'a sɔrɔ cogo di i k'o ɲɛfɔ wari min dɔ ka segin ma tɛmɛ dépense la en tout cas o de kɛlen bɛ faransi yan i m'a ye o gonga fɛ halisa siga t'a la voilà somme dɔ kan ka sigi maa kan ka sigila tɛmɛ la i ka wari dɔrɔn i ka justifier ni i wɔsi dɔn ni wɔsi tɛ a bɛ dɔn a sɔrɔ yɔrɔ kan ka dɔn siga t'a la voilà ne tun hakilina dɔ ye ni ala sɔnna ma Sisoko on y bara merci merci an b'i fo 28 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo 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 ale ka labɛn ma sabati allo allo salamaleykum waaleykum salam somɔgɔw bɛ di allo allo an tulo b'i la tɔgɔ ni jamu ale ka labɛn ma sabati allo salamaleykum warahmatulahi waaleykum salam tolen ta awa Jalo nba an b'aw fo a diyara n ye jamana ala k'a basi ya rabi an kɔni an ɲɛ ganna bi kosɛbɛ an ma se ka émission sigi mais n bɛna a lamɛn cogoya wɛrɛ la ni ala sɔnna ma mais n ye contenu ninnu faamuya an bɛnna n'a labanw de ye k'an bɛ an balimamuso fo fo ala k'a ɲɔgɔn muso caya fo ala ka barika don an n'a ka kunya la k'an ka dugawu b'a ye han ni ala sɔnna ma mais Jalo i b'a fɔ faamaw ye u tulo bɛ n na k'u k'u jija i y'a fɔ cogo min na k'u kana to fiyewu k'u ɲanga miliyari suɲɛ ni kiri ma kɛ ka a tɔgɔ di k'u nɛ minɛ dɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min fo k'a f'u ɲɛna ko an bɛ waati min kɔnɔna la ko mɔgɔ minɛli ko ala ko ko a sira labilalen n'u ye ko n'u y'a fɛn fɛn kɛ ko barika b'a la awɔ a ladiyaw kɛlen don minɛli an bɛ suratu al-ankabut san na a bɛ fɔ o de ma layirenye ale layirenye mɔgɔ b'ale ka kɛwale a bɛ nanagalen de da ka furaw minɛ u bɛ bɛn kuranɛ sura 29 de ma nin ye dɔnniya dɔ ye an bɛ kun tigɛ dɔrɔn nin antenne kan dɔrɔn n'a y'i ja fo tiɲɛ don n'a y'i ja fo tiɲɛ tɛ an y'a caman fɔ ala y'a caman jira tabarikala donc o la an b'o tile de la a bɛ bɛn kuranɛ sura 29 de ma i y'a ye sa sura 12 ka na bila bi la o ye san 29 de ye donc a y'a daminɛ de kasara caman bɔ o de la ɲinɛ san la mɔgɔ caman sara donc a bɛ minɛli fɛnɛ ko fɔ
a b'a yira k'a fɔ maa fɛn o fɛn bɛ yen n'i wulila tiɲɛ na ko ala b'i dɛmɛ n y'a fɔ ko sunkalo k'a donna tarata a bɔra tarata silamɛ san fɛnɛ i ka o fɛnɛ tilekɔrɔ bɛnna tarata don de ma jalo ala ɲin donna fuu la nin ye dɔɔni kumaw ye nin ye kuma ye kuma minnu bɛ yen nɔ nin kuranɛ kɛnɛkan kuma bɛ yen nɔ nin y'a kulo kɔnɔ kumaw ye tabarikala nin tɛ diya i ka kalan na nin bɛ diya e yɛrɛ ka hami n'i ka bonya la ala ka jɔn ka konya la tabarikala n'i y'o kɛ ala bɛ ninnu dɔnniyaw di i ma ninnu ni sɛbɛnfɛnw tɛ kelen ye ni ala sɔnna an bɛ kuma k'u cɛ ni mun ye walahi walahi ala ɲin donnen ko la ni maajugu fɛn fɛn n'i ko k'i bɛ sigi jamana in kunna tuguni k'i bɛ juguman kɛ ala yɛrɛ b'i kɛlɛ an b'i fo ala ka bɔda d'a ma amina rabi ami merci Cheikh Sidibé e ye kun f'i ye ne ye kun f'i ye nin ye dɔɔni kuma ye an ka taa 20 28 65 allo an ce baasi foyi tɛ a kɛ to i ka dɔɔni bɔ radio mankan na ahɔ aha i b'a dɔn ba yɛrɛ kan ka di mɔgɔ ma a tɛ di olu ma quoi nin ye Bari Sidibé ya politique mɔgɔw ka wari bɛ dilan ten non nin kan ka di muso nin de ma ko ka mɔgɔ sensibiliser ten mais politique kɛnɛkan ko tɛ nin ya ahɔ e yɛrɛ nin bɔra ka mɔgɔ min fɔ mɔgɔ ɲɛna sisan a livre yɛrɛ de sɛbɛn a kan koyi a kunna wari la awɔ i b'a lase Choguel ma a ka jija u bɛna wari min d'u ma a ka muso dɛmɛ n'a ka livre ma a ka livre bɛrɛ bɔ ka fara nin kan pour que mɔgɔw ka se ka politique yɛrɛ parce que an ka wari bɛ cɛla ka d'u ma an tɛ ka fɛn sɔrɔ a la dɛ e ye marque yɛrɛ filɛ depuis bɛ yen ka taa 91 ka na se sisan ma politique mɔgɔ jumɛn delila ka se ka dugu la k'a bɛ ka mɔgɔ sensibiliser a kɛra e ni ala t'a kɛla wa ko filɛ sa miliyari de bɛ bɔ ka d'u ma e cɛ ala n'u ɲɛna ko élection an bɛna élection kɛ élection tɛna kɛ dɛ ala k'an kunna ja a tɛmɛ ninnu ma minɛ ko mɔgɔ min bɛɛ ka minɛ fɔlɔ n'u y'an ka jamana wadu ko minɛ fɔlɔ n'u k'u tɛ sɔn ma jeli bɛ dugu kɔnɔ bɛ taa nord libéré fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka élection kɛ o fana ye solution dɔ ye o fana ye solution dɔ ye Cheikh Sidibé o fana ye solution dɔ ye o ye solution dɔ ye dɛ a y'aw kumakan jigin ni a y'aw kumakan jigin ni kuma ye Cheikh Sidibé ni a tɛ fanaya la a bɛ siran a tigi ɲɛ jɛtɛ a y'a kumakan jigin ni kuma ye karisa bɛ nalen ni fanaya tɛ i bɛ siran a tigi ɲɛ allo an ce somaw bɛ di tɔgɔ ni jamu Samakɛ don tuguni i donna daw ka ko in vraiment n t'a kalama non ma bɔ a kalama cɛkɔrɔba ala y'a ka kalifa minɛ a la masi vraiment an bɛ ala deli ala ka yen fisa ma ni yan ya rabbi ala k'an ɲa k'an ta don ya rabbi mas cɛ dɔ bɔra ka kuma fɔ a solution fɔ biseco la o kuma ye tan ye mais masi fana bɛna solution kelen fana f'i ye n'an b'a fɛ mali ka ja an balakaw bɛ hakɛ to dɛ wala an b'an baw sen bɔ élection na sa ayi dɛ ayi nin tɛ ayi n bɛna f'i ye kun min na solution wɛrɛ ɲini tɛ solution ye koyi n'a bɛ mun na parce que masi ne b'a dɔn olu de ye voté 100% ye olu de bɛ voté ka caya ni bɛɛ ye mais masi olu fana ka wari minɛ de fana fanga ka bon ni bɛɛ ye n'olu sera ka yafa an ma dɛ jagoya tɛ dɛ deli yɛrɛ de an k'u deli u k'a kɛ ala kama masi an cɛdama bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi n t'a dɔn ni y'a faamu u ka san kelen dɔrɔn d'an ma o kɔfɛ u ka ɲa ma ala yɛrɛ kama u ka san kelen d'an ma dɔrɔn k'u sen bɔ élection na n'u ko k'u b'u sen bɔ la an yɛrɛ de bɛ t'u nɔfɛ ne b'a dɔn position bɛ to ayi cɛw yɛrɛ de bɛ taa ayi sa yɔrɔ cɛw bɛ taa o y'a ye u yɛrɛ ma bɛn a ma u ka kɛ ala yɛrɛ kama k'u deli la u ka ɲa ma yɛrɛ de u ka san kelen d'an ma an cɛdama bɛ ɲɔgɔn dɔn ma si ni ala sɔnna ma walayi an bɛ président ɲuman sɔrɔ bilayi ni ala sɔnna merci an b'i fo Chaque su in na dugutigi denkɛ bɛ yen allo an ce somaw bɛ di nba tɔgɔ ni jamu Sumana Tarawele Ɲamakɔrɔ Tarawele kuma b'i bolo alhamdulillah o diyara n ye tabarikala n bɛ fɔlɔ ka foli kɛ an fara bugu la k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka nin cɛ a yɛrɛ ye ala k'an ɲɛ mɛn a la ya rabi min ye vote wariko ye
wari ko tɛ se ka bɔ côté la k'a masɔrɔ wari le bɛ financer parti politique la a y'a ka campagne kɛ campagne tɛ organiser awɔ nka wari min bɛ di o tɛ di campagne kama dɛ o wari bɛ di ko ka fasodenw na kunu fasoden ɲumanya ko ka o ɲɛfɔ u ye nka ka wari di campagne kama a bɛ se ka kɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka kibaruya mɛn bon n bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan ne hakilina ye min ye candidat o candidat sanni ka candidat bɛ sa i bɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ e nɔ ma ye tiɲɛni dɔ la i ka candidat bɛ sa jɔn b'i sɛgɛsɛgɛ jɔn de bɛ candidat mɔgɔw ta tabarikala candidat bɛ a valider yɔrɔ min na olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ voilà olu de kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tabarikala Karima Sina min filɛ nin a ye candidat la don est-ce que sanni ka se candidat nin ma a tun bɛ baarada jumɛn de la a ye mun kɛ o yɔrɔ la k'o ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a ye ɲuman kɛ o yɔrɔ la a ka candidat bɛ valider n'a y'a sɔrɔ a delila ka tiɲɛni dɔ kɛ o yɔrɔ la k'a ka candidat retiré ka bɔ yen maa dɔw fana dɔnnen tɛ jamana in kɔnɔ bon ni e mɔgɔ ma dɔn o yɛrɛ o tɛ se ka kɛ o dun de b'anw fɛ yan dɛ non o tɛ se ka kɛ tabarikala e ma dɔn foyi foyi k'e ka candidat ye a caman kɛra o tɛ se ka kɛ a caman kɛra yan donc ne kɔni hakilinara candidat min bɛna ta n'a y'a sɔrɔ e nɔ kɔni yera wari cɛ yurugu dɔ la i ka candidat man ka ta wari b'o yɔrɔ kɛlɛ fɔlɔ an b'i fo merci Cheikh Sidibe maa dɔ tɔgɔ filɛ ka fɔ nin ye maa dɔ a tɔgɔ bɛ ka fɔ waritigiba don bɛɛ b'a ka wariko dɔn waritigiba don nka n ko o fana bɛ ko k'ale ye candidat ye o bɛ président nɔfɛ an ye bɛ ka tile bɛɛ kɛ k'a ban an t'a dɔn an y'a bɛɛ kɛ k'a ban maa minnu kɔni ni a n'olu bɛ miliyɔn kelen na olu tun b'a dɔn nka i bɛ ka bin ne nin waati laban ninnu de la an bɛ k'a dɔn miliyari b'a kun allo a ni ce somɔgɔw bɛ di nba Latin sanga no sununkura la kuma b'i bolo bon ne kɔni ye min faamu nin na ne ka solution ye fila de ye a fɔ an ye dɛ a fɔlɔ o k'a jateminɛ u b'a fɔ ko candidat ka wari min sara ka sɔrɔ ka o tɔgɔ don liste la o kana tɛmɛ 10,000,000 kan bon n'o kɛra sisan o kana fɔ ka fɔ ko wari ka dɔgɔ dɛ ka tila k'a jateminɛ bon maa o maa ni tɔgɔ ma ye nafolo dun foyi la jamana kɔnɔ a yɛrɛ dɔrɔmɛ kelen ko i nɔ ma ye o yurugu la o k'a sɔrɔ ka mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ k'olu le ka taa candidat don parce que i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ mɔgɔ ɲɛnamaw de don mais hali n'a fɔra ko ka 20,000,000 sara ka sɔrɔ ka don candidat la a se t'u ye ka sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnamaw don an b'u caman dɔn a caman voilà donc ni faso dun taara bila ko 40,000,000 50,000,000 ne ka jate la faso dɔ bɛ a ko ninnu na quoi a wari ka ca u k'a kɛ 10,000,000 kɔfɛ k'a fɔ a nɔgɔyara bɛɛ ka da o tɛ dɛ ka tila k'a jateminɛ bon mɔgɔ o mɔgɔ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ olu yɛrɛ b'o dɔn bon maa o maa i nɔ ma ye dɔrɔmɛ kelen tununiko la olu fana sɛgɛsɛgɛ k'olu mɔgɔw woroma olu ka sɔrɔ ka t'u ka candidat don o la i b'a ye zunba kule ninnu caman bɛ yen n b'a sɛnɛ o se t'u ye ka taa fɔ k'u bɛ t'o tɔgɔ di bon o kɔni ye ne ka solution ye solution ka ɲi awɔ an b'a fɔ a b'u la fo k'i fo merci an ye gɛlɛya na sugu bɛɛ kɛ yan dɔw bɛ yen u ma ye yɛrɛ i bɛ ka bin olu fana ko k'u ye candidat ye wari b'u kun ni sira ma da ninnu ye dɛ ni sira de ma da cɛ an ka sabali koyi i b'a kalama Mali ma bɔ fɔlɔ ni ma sira da ninnu dɔw ye ni kiiri ma wuli ka minɛli kɛ joona kɛlɛ bɛ kɛ fu ye walahi a bɛ kɛ fu ye wari ko o tɛna ciw ni mɔgɔ cɛ dɛ wari b'u kun a tɛ maa kun dɛ wari de b'u kun an dun ka élection wari de b'a i gagné la n'u minɛra sisan ka taa n'u ye kiiri ka bolo kan min b'u kun k'o minɛ u la o bɛ ko dɔw ɲɛ dɛ allo somɔgɔw bɛ di nba i tɔgɔ ni jamu i Berete a fɔ an ye ayi tɔw ta to i k'i ta fɔ an ka problème ye min ye maliyɛn hakɛ min kan ka voter
n'a sɔrɔ a b'a fɔ k'a ye maliyɛn miliyɔn 20 ni kɔ yan mɔgɔ min bɛ voté a tɛ tɛmɛ miliyɔn 1 miliyɔn 2 ou bien miliyɔn 2 kuma dɔw la yɛrɛ a tɛ miliyɔn 1 yɛrɛ bɔ kuma dɔw la bon tɔ ninnu bɛ min o fana ye ɲininkali dɔ ye tɔ ninnu bɛ min ye olu bɛ yɔrɔ min na o fana ye ɲininkali dɔ ye problème bɛ yen siga t'a la nin fana ye problème dɔ ye n'olu bɔra sisan ka voté mɔgɔ ɲɛnama ye walahi hali ni wari dila walahi mɔgɔ ɲɛnama i ka kuma ye tan ye tan don sa mais tant que masi n'an ma kunu parce que maliyɛn bɛ sunɔgɔ de la fɔlɔ an ma kunu koyi a filɛ dɛ n'an kununa don o don an bɛ président ɲɛnama ta ka bila Mali kunna tan don donc ala ka ura yɛrɛ d'a ma k'i fo kosɛbɛ merci merci Saka ka kuma ka ɲi kuma ka ye dɛ hali ni sira ma da dɔw ɲɛ ni sira de ma da dɔw ɲɛ Saka ma tila fɔlɔ an sɔrɔla ma taa ma mama tagati ganda allo an ce Wante. ba tɔgɔ ni jamu Lasana Berti. Lasana kuma b'i bolo Wallahi ma su muso kuma min fɔ tan de don wal a kɛra ne yɛrɛ la sokɔrɔji wallahi ne taara n b'u dɔn u bɛ ne dɔn u girinna ka ne kunbɛn ko wa ko lasi ko na yan ko 1000 bɛ nin nɔ ne ko 1000 cogo jumɛn ko fa de b'aw la ko ne de essence kɛ n ka moto la ka n ka moto ta ka na n bɛna voter a bɛ girin ka ne kunbɛn ni 1000 ye i ka hakɛ ko ne don sa ko sinon ko muso k'olu bɛ ka 400 de di musow ma ko mais comme ko olu bɛ ne dɔn ko an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan ko u bɛ ne ta kɛ 1000 ko 1000 tɛ dɛ hali ne ye 20 di ne ma a tɛna foyi ɲɛ ne ye i yɛrɛ sɛgɛn ka ne yɛrɛ sɛgɛn a banna ko ne filɛ moto min sanfɛ o joli ne y'o moto san e y'a kɛ cogo min na ni bɛɛ y'a kɛ ten wala ne ka 1000 tɛ se ka ne bɔ n ja kan a banna bilahi mais ne bɛ min fɔ wallahi fo sariya de ka taa ko yɛrɛ de n'o tɛ a ma ɲi dɛ wari bɔ a ma ɲi dɛ wa minnu bɛ wari bɔ ani minnu b'a minɛ ka bɛɛ ɲangi mais zo minnu bɛ yen nɔ u ka kiiri ka teliya quoi ne yɛrɛ b'a fɛ u ka contribution bila kɛrɛfɛ dɔrɔn ka charge ta an ka baara kɛ an ka taa o fana ka ɲi non ne yɛrɛ dusukasi min bɛ ne na sa bilahi talahi ala dɔrɔn de b'a dɔn wallahi minɛli kan ka kɛ dɛ wallahi fo minɛni de ka kɛ joona jo y'an ka wari suɲɛ ne k'u bɛ tila ka n'o d'a ma i b'a k'u y'o ta ka tila k'an sa o bɛna maaw san n'a ye dɛ non dusukasi fanga ka bon dɛ wallahi bilahi an b'i fo awɔ merci jiri b'a jɔ a ka ɲi ne ko k'i b'a dɔw la kale dɔrɔn dusukasi dan don ne da an ye sotarama ye ka sotarama ka maaw ka a fa maaw la n'u sera vote kɛyɔrɔ da la olu fana b'a k'u tɛ jigin ni wari ma di o y'a sɔrɔ u ta kuma u bɛnna 400 kan u selen ekɔliso da la sisan u b'a ko 1000 Saka n y'o bɛɛ kalada tɛmɛnen kana ɲinɛ dɛ maa min bɛ ka suganti san 5 de bɛ ka d'a ma san 5 kɔnɔ an balaka den min b'i bolo dɛ o ka diɲɛlatigɛ o ka sini ɲɛsigi o siri bɛ o san 5 la i den ka furakɛli i yɛrɛ ka furakɛli o siri bɛ o san 5 in na balo sɔngɔ da jiginni a yɛlɛni o siri bɛ nin na n bɛ boli nin siraba kan o siri bɛ a la ka taa jamana yɛrɛ don gɛlɛyaw kɔnɔ gɛlɛya minnu ni a bɛ kɛ accord kirikiraw olu signeli ye o bɛɛ de b'a la san 5 i fa b'a kɔnɔ i ba b'a kɔnɔ i balimaw b'a kɔnɔ o bɛɛ kosɔn e taara 400 de minɛ 400 k'i ka san 5 k'a kalifa la mɔgɔ min kan ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jalatigɛ san 5 kɔnɔ i taara kalifa la san 5 a tila kɛ 400 ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔrɔmɛ 1 bɔ a b'a bɔ a 400 yɛrɛ ni ko b'a cogo la a bɛ heure kelen b'a sɔrɔ i kun an bɛ gɛlɛya bilen min kɔnɔ bi heure kelen b'a sɔrɔ i kun fo hakili de ka sɔrɔ fo maaw hakili ka kunun de ka bɛn ni nin kow ye Cheikh Sidibe maa dɔw fana bɛ olu y'an ka wari k'a cɛ de n'u bolo 2 ye k'a cɛ n'u bolo 2 ye a lasagonnen n'u bolo kalata bɛna kɛ sisan ala Cheikh Sidibe bɛna maaw sɔn i m'a ye parti dɔw bɛ ka ci ka ban parti dɔw cira ka ban u donna partiw kɔnɔ de k'a lara wuli cɛ an ye parti cadre dɔw mankan mɛn yanni nin cɛ an ye parti cadre dɔw reçoit plateau in kan yan i b'a fɔ ko n ka Saka n dennin kelen kalifa u la
Allahu akbar na bi war de be ka ke kulu dowsa I dabal be ba koni karsate sergi koni karsate ko ay kan kanida ko mawrete ni karsate ka partout chia fubu danyo ko no fe ka ta fi Allahu akbar sergi ba me je ka do de ke sumala shisha ala ka dawro sumaya ala ka dawro sumaya ala ka dawro sumaya ame do ke ala ka dawro sumaya sergi be suina dugutigi denge abambulo ya dugutigi de kabila batigi nuntugo suina abiyan ote kabefu kasam